anga dunkibaru keneka odi kafo kumi ye Karim Keita ye Karim Keita ale ye Ibrahim Bokar Keita dengay o Ibrahim Bokar Keita min n'ale tun ye jamana kuntigi ye nka ni Asimu Goita ana fɛmɔgɔw u ye a ka fanga bɔjɔ Ibrahim Bokar Keita denkɛ Karim Keita k'u siga kɛnbɛ ma wa nin tɛ fɛn kura ye sabu a kɛra kabili Ibrahim Bokar Keita bɛ fanga la furancɛ jan k'u siga kɛnbɛ ma k'a fɔ ale de kɛra sabu ye Karim Keita yɛrɛ a tɛ an fɛ Mali kɔnɔ nka kunungo nɔminɛli sɛbɛn min bɛ ni mɔgɔ ni tununa wali bolila diɲɛ jamanaw olu ka cakɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Interpol o de ye diɲɛ polisiw bɛɛ lajɛlenw faralen ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nɔminɛli ani nɔbɔli kɛ n'i ye kojugu kɛ Mali kɔnɔ sisan n'i bolila ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw kan u ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan o b'a ɲini diɲɛ polisiw fɛ i mana kɛ jamana o jamana kɔnɔsigibaa ye k'a fɔ ko kɛ b'i nɔfɛ ka sabu kɛ ni wala nin ye Burama Ture kunnafoni lase lado a tun bɛ kunnafoni lase sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko le Sphinx o Burama Ture de laban nana tunu a fɔra fɔ cogo min ko a tununa a ka furusiri yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la a tununa ba kelen san a tununa ba fila san ni san 16 ma a bɛ se k'a fɔ o san 5 de ye ɲinɛ ye a ko tun dabali ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛra u bɛ se k'a ko datugu cogo min i n'a fɔ jakumabo o ko nka ko a ko laban u ye a jaga k'a ko dangɛrɛmaya kɔni wa u ye Karim weleli min kɛ wala ka nɔminɛli min kɛ wala ka nɔbɔli min kɛ Interpol fɛ ko u y'a kɛ kɛcogo min b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni yɛrɛ minɛli ni nɔbɔli Karim bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka nɔminɛ a bɛ se ka segin faso kɔnɔ cogo min ko kɛra Bamakɔ yɛrɛ kiribolo min bɛ Bamakɔ sigida 4nan kiribolo na hakilila jiginna min ye Karim Keita ye ale tun ye RPM tɔgɔ la wasaden ye wasabulon kɔnɔ n'o ye assemblée u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔyabu min sigilen don n'u k'a ma ko commission de défense et de sécurité de l'Assemblée nationale kulu dɔ sigilen tun don an ka Mali wasabulon kɔnɔ fɛn ko fɛn bɛ yen n'o ye jamana tangani ani jamana kanani o baara minnu bɛ kɛ faso fɛ o tɔgɔlakulu min tun sigilen don wasabulon kɔnɔ n'o bo o baara ninnu sɛgɛsɛgɛ k'u nɔbɔ ale tun y'o ɲɛmɔgɔba de kunnafoni fasilase sɛbɛn dɔw de y'a jira k'a fɔ Karim ni mɔgɔ sen bɛ wala mɔgɔ nɔ bɛ kunnafoni lasela Burama Ture ka tununi na ko a ko kolokoloba wala ko ɲɛmɔgɔba wala ko janfa fasirikɛ fɔlɔ kɛba k'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ko o ye Karim Keita de an ka jamana sariyatigiw k'olu ye a ko sɛgɛsɛgɛli daminɛ hali ni a tun y'a sɔrɔ kɛ kabini nin ko in a jujɔn san 2000 ni san 16 n'a san 5 ye ɲinɛ don kelen da kelen sɛgɛsɛgɛli ma kɛ cogo min k'a ko ɲɛɲini sariya sira fɛ a komi Karim tun ma se k'a lamɛn ka sabu kɛ Mali wasadenw k'u to wasadenya la u tɛ se ka nɔbɔ sabu jamana kɛmɛ ka birifini dɔ da wasaden kan ma dama bɛ wasadenya na sariya tɛ se k'a nɔminɛ o de la fasirikɛba n'o ye Sori Ibrahim Kulubali fasilasi sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant daɲɛ 5200 ani 52 ale y'a jira k'a fɔ tuma dɔ la nin ye koɲumanba de ye ale ko tare ka nin ko in ɲɛɲini cogo min a tiɲɛ bɛ se ka bange k'o ye koɲumanba ye Burama Ture a bɛ tunu waati min a tun si bɛ san 50 hakɛ de la o waati a tun bɛ sɛbɛn min fasilasi sɛbɛn min na u ko ma ko Sphinx nin ye kunnafonila sɛbɛn ye min n'a ɲɛmɔgɔ n'o ye Adama Darama ye ale tariku ma dogo Faransi fo ka se nin waati ma ko a tun sirannen don u kana fa ale don kelen da kelen ale yɛrɛ ma dogo ko ye a ko jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Bokar Keita ye ko denkɛ de ye ko Birama k'a tun ye Karim sɛgɛrɛ n'o ye Ibrahim Bokar Keita denkɛ ye ko dɔ sɛgɛsɛgɛli ɲɛɲinini n'o bɛ tali kɛ o yɛrɛ ka jɔnforo kow kan tɔw b'a fɔ fɛn min ma ko vie privée o vie privée o ye mɔgɔw ka gundokow ye o ko min ye Karim masurunɲɛmɔgɔw ye yala olu laban de nana siransa wa gundo minnu bɛ nin ko la o gundow kana bɔrɔtɔ wa wala Burama Ture kana nin gundo la ko in kɛ fɛn ɲini sira ye o ko
o ɲɛsiranya de y'a to sa k'a fɔ ko tuma dɔ la u ye k'a sonya ka taa n'a ye k'a sɛbɛ kɔrɔ degun kosɛbɛ ni k'a fa fasirilase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko le républicain ale fana ye kibaruya di nin ko in kan ka jira k'a fɔ ko nin ko in a ɲɛdɔnna faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni fasiri bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko agence France Presse diɲɛ jamana polisiw olu ka bolo di ɲɔgɔnma tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Interpol ko ye nɔminɛli kan di wala nɔminɛli sɛbɛn bila Karim Keita nɔfɛ ko ye Ibrahim Boubacar Keita denkɛ dɔ ye Ibrahim Boubacar Keita min n'ale tun ye jamanakuntigi ye ko nɔminɛli kana a ka minɛ kana n'a ye kana kan ɲininka ko bɛ tali kɛ kunnafoni lasela dɔ n'ale tun ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ni sɛgɛsɛgɛli ani ɲɛɲigini ye ko ni kibaruyaw fana bɔra Mali yɛrɛ kiritigɛlaw yɔrɔ diɲɛ polisiw n'i ye koro tiɲɛni kɛ jamana dɔ kan duniya polisiw jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ i mana koro tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ i mana boli ka taa diɲɛ fan o fan fɛ ni u ka bolofaraw bɛ yen hali n'u ka bolofara tɛ kɛ u bɛ i nɔminɛ nɔminɛli kun ye kan ɲiningali wala kasoladon ye faransikaw tɔgɔ la kunnafoni lase sɛbɛn kelen in fana y'a fɔ nin fɔcogo de la ko nka ko kiiri nɔbɔbaga min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko juge d'instruction Bamakɔ yan o ko ale de ye nɔminɛli kɛ k'a ɲini Mali polisi minnu n'o ye Interpol polisiw ye u ka diɲɛ polisiw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya républicain ko olu ko nin kunnafoni tiɲɛtigiyara koyi ko sabu Interpol a ka bolofara min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ko tiɲɛ don ko nin kuma ye tiɲɛ ye ko Karim k'a nɔminɛlen don n y'a jira u la k'a fɔ Birama Ture ye kunnafoni lasela ye ale tun bɛ kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko Sphinx ale fana y'a fɔ nin fɔcogo la tan ko Karim Keita de kɛra Birama Ture sabu ye wa ko bɛ se ka ɲɛsɔrɔ cogo min nka Karim Keita ka ɲininkara la tuma o tuma hali n'a kɛra Birama somɔgɔw fɛ wala Birama Ture masurunyamɔgɔw fɛ don kelen da kelen Karim Keita ma jɔ ala koyi wa Karim Keita laban a tun ye dama kasi kunnafoni lase bondaso in ɲɛmɔgɔw la n'o ye le Sphinx Adama Dramé o min y'a jira k'a fɔ ko ale de kɛra Birama Ture sabu ye o Karim ka damakasi in a waati sariyatigiw fɛ kiritigɛlaw ye a jira k'a fɔ ko a ka laɲini ko sariyatigiw tɛ se ka kiiri sigi a kama kibaruyaw jɔnjɔnw sɔrɔla k'a fɔ kabili Karim Keita fa ka fanga firila ko a bɛ Kumadogo la Côte d'Ivoire a yɛrɛ kelen tɛ hali mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu ye fanga masurunyamɔgɔw ye olu caman bɛ Côte d'Ivoire Kumadogo la kibaruya ninnu sɔrɔla ka bɔ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'Indépendant ani kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le républicain an ka jamana tangani ani jamanadenw lakana o finitigi minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko brigade territoriale n'o bɛ Kalabankoro n'a ɲɛmɔgɔya bɛ major Ibrahim Sanu bolo olu ye binganikɛla maa 6 nin binganikɛla maa 6 ninnu u bɛ maramafɛnw de ta ka mɔgɔ kunbɛn i k'i bolofɛnw labila u ye ninnu tun bɛ taa bada de la Kalabankoro u ye mɔgɔ caman bolofɛnw minɛ u la telefɔni b'o la moto b'o la l'Indépendant y'a jira k'a fɔ juin kalo tile 30 ka se juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ma ko lakana bon min bɛ yen n'o ye gendarmew ka lakana bon min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko brigade territoriale de Kalabankoro ba in seleke fɛ Kalabankoro yan fan fɛ k'olu ye binganikɛla dɔw ko binganikɛla ninnu u ka ɲɛmɔgɔ ye karatekɛla dɔ ye ko tuma dɔ la jamu ye kɔnta ye ko nka k'u b'a fɔ a ma ko laji wala dasa sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Kalabankoro a nana kɛ sabu ye min y'a to gendarmew u ye moto 3 minɛ ani muru ninnu minɛlen kɔfɛ k'u jɔnnasigili min kɛ ntɛnɛn fasililase kɛbaaw ye commandant Kalabankoro commandant n'o ye gendarmew ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye major Ibrahim Sanu ye a y'i sinsin fɛn min kan a ko ninnu bɛ taa bin mɔgɔw kan ni muruw de ye sabu u tɛ marifa ci u tɛ marifa t'u bolo sabu ni marifa cira kunkan bɛ bɔ min ye commandant ka dankan ye n'o ye capitaine Madi Wule Danbele ye ale ye fɛn min ɲini jamanadenw fɛ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi jamana lakanabaw tiɲɛ don u ka baara de tiɲɛni bɛ se ka lasa cogo min nka u yɛrɛw dama tɛ se ka kɛ fo jamana marabaw jamanadenw yɛrɛw
k'u kɔnɔja jamanadenw ye ka se ka gundo bɔrɔtɔ min b'a to tiɲɛnikɛla ninnu bɛ minɛ a senfɛ an ye seereya minnu sɔrɔ seereya ninnu filɛ nin juin kalo tile 30 ka na se juillet kalo tile fɔlɔ ma an nana fɔ an ɲɛna de comme quoi ko moto suɲɛnen dɔ bɛ dɔw bolo yɔrɔ dɔ la an taar'o de vérifier an y'a sɔrɔ effectivement parce que mɔgɔ minnu don mɔgɔ 6 de bɛɛ de tun bɛ kɛlɛla moto in nɔfɛ u y'a minɛ dɔ de la mais u bɛɛ de tun bɛ kɛlɛla moto in nɔfɛ bɛɛ bɛ fɛ ka moto in ta moi bɛn a kunna u yɛrɛ de kelen wulila ka na ɲɛfɔ anw ɲɛna yan nɔ u ka bɛnbaliya ale fana ale m'a sɔrɔ n'ale ne t'a sɔrɔ tɔw fana t'a sɔrɔ donc ale nana ɲɛfɔ an ɲɛna yan nɔ an wulila o yɔrɔ la ne tiɲɛ yɛrɛ la n ka denmisɛn minnu bi yan a fɔ a n'u ka wuli a n'u ka teliya ka taa ka t'u sɔrɔ yen nɔ moto bɛ yen u yɛrɛ bɛ yen u ye tɛgɛ ko la k'u bɛɛ minɛ ka na n'u ye an k'u ka sow lajɛ an k'a sɔrɔ moto dogolen bɛ so dɔ kɔnɔ bisiw fana bilalen bɛ yen an ka élément caman bɔra en même temps vraiment an ye diplomatie de kɛ u la k'u nɛgɛ ça c'est le professionnalisme baara yɛrɛ cogoyaw ye an ye fɛɛrɛ kɛ k'u minɛ k'u nɛgɛ n'o tɛ ni fanga de tun don a yɔrɔ la yen mɔgɔ 4 tɛ se ka mɔgɔ 6 minɛ dɛ mais an y'u nɛgɛ ka fɛɛrɛ kɛ u la k'u bila an ɲɛ ka na dɔw yɛrɛ taama n'u sen na ka na an y'u hakilila sigi k'a fɔ fɛn tɛna kɛ u la ni an balima dɔ y'i dɛn ka na ninnu ko fɔ u wulila u ka baara ɲɛdɔnya kama u ye nin baara kɛ tile 3 kɔnɔna na tile 4nan don u sera k'u bolo da u kan ani u ye fɛn minnu taraki ka bɔ citoyen bolo n'o ye moto 3 ni telefɔni 1 vraiment n b'u fo k'u waleɲuman dɔn mais n ka foli belebeleba bɛ taa population de ye population hali bi u ka wuli ka an dɛmɛ anw bɛ yan olu de ye wa an bɛ siya ɲɛna olu de ye mais u fana ka an dɛmɛ pour que baara in ka se ka nɔgɔya an bolo kibaruya ninnu sɔrɔla jamana yɛrɛ ka furuba laseli bon n'o ye ORTM ye ni seereya min n'aw ye sɔrɔ sisan an y'a sɔrɔ olu de sabula balimaw fasiri lase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko kɛnɛdankura ale ko an ka jamana kabila minnu bɛ Mopti mara la ko da bɛ olu ye ko sunɔgɔ t'u ye tuguni ka sabu kɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ye o saratigɛ de la jamana marabaw u b'u ka laada tɔnsigi minnu kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko conseil de ministre a fɔlɔfɔlɔ minnu kɛra cikan minnu dira dolatɛmɛ fanga wala furancɛ fanga wala waati lilatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye a y'i banba ni fɛn min ye o de ye fɔlɔfɔlɔ ko ka kana ni lakana sabati jamana kana ani jamanadenw lakanani ko k'o kɛ baara kunba fɔlɔ ye cogo min kɔnɔguwan minnu bɛ lakana ni kanako la dolatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ furancɛ fanga wala waati la fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goita ye ale ko a bɛ fɛn min gɛlɛya Choguel Kokala Mayiga ni a ka jamana marabolo ministrew ma o de ye k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na dɔ bɛ se ka fara kana kan cogo min dɔ bɛ se ka bɔ lakana baliya la cogo min ye jamana kana ani jamana lakanabaw ye olu bɛ se ka nɔbɔ cogo min bɛɛ ka ye k'a fɔ jɔnkala bi ka fisa ani fɛɛrɛ ni dabali minnu n'olu kan ka tigɛ cɛfɔ ni kanbɛn ani kun sigila sigiɲɔgɔnya latɛmɛ wale ɲuman minnu tun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka segin cogo min bɛɛ ka dɔ k'a fɔ maa tɛna se ka na jamanadenw ni ntaraki k'u ni bɔ u sigiyɔrɔ la wali u ka baarakɛyɔrɔ la ten ko fɛn tɛna bɔ a la ko k'u dabila min yɛrɛ ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale fana ye layidu ta k'a fɔ baara o baara bɛna kɛ olu fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ taali kɛ jamana yɛrɛ a marabaw u bɛna baara o baara kɛ fo k'a sɔrɔ Asimu y'u bila ci minnu na hali ni a y'a sɔrɔ kɛ u yɛrɛw cɛsirilen don u ye layiduw ta fo fɛɛrɛ ani dabali de ka sɔrɔ diɲɛ don o don kana sabatilibaliya min n'o bɛ kolokolo la ka taa fɛ u bɛ se ka labila u bɛ se ka dabila cogo min jamana yɛrɛ kɔrɔn ani Mopti mara mɔɔw bɛ se k'u da k'u hakilila tigɛ sabu jate minnu y'a ye o de ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ jamanadenw u yɛrɛw ni n'u bolofɛnw u bɛ se ka tanga cɛnikɛlaw ka mantɔrɔw ma cogo min dansago wale kɛbaw ani bingani wale tɔw ninnu bɛ yen kɛba minnu bɛ yen sabu hadamaden jamana kɔni ka kan ka jamanadenw ni lakana k'u bolofɛnw lakana de mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye bankasikaw ye a yera k'a fɔ olu jigilatigɛlen don ka se hakɛ min ma bi sabu olu ka sigiyɔrɔ bɛ lahalaya minnu na nin kan ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hami ye bi
o tɔgɔla tɔn min bɛ n'u k'a ma ko association pour le développement du cercle bancaire olu kɔni sigilen tɛ k'u bolo fila da u sen kan fiyewu u yɛrɛw ka fɔ cogo la wa k'a fɔ ko nin kɔlɔlɔ ye kabila kelen ye wa ayi dɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu nin tora kɔsɛnɛ laban in na a bɛ maa 400 ani maa 76 bɔ nin bɛɛ fagara wa maa minnu joginna o kɔni hakɛ o ka ca ni maa 200 ni kɔ ye wa minnu bɛ yen n'olu tununa maa t'u ta fan dɔ u sonyana maa dɔw fɛ u bɛ maa 13 bɔ naani b'a la olu laban nana bila mɔgɔ minnu bolo la k'u sigiyɔrɔ bila o hakɛ ka ca sabu u bɛ ɲini ka maa 30 hakɛ bɔ dugu ni togo minnu cira ka sabu kɛ lakana sabatibaliya ye a bɛ taa fɔ dugu 100 ani dugu 39 na o dugu 100 ni dugu 39 o dugu o dugu bɛ yen kɔlɔlɔ ye olu bɛɛ sɔrɔ kɛlɛ taara bi olu kan togo fiyɛda minnu n'olu yɛrɛ wulila k'u sigiyɔrɔ bila bi u ka ca kosɛbɛ u bɛ taa fɔ 60 hakɛ la sow jenina jigiɲɔgɔnw jenina baganw suyana ka taa n'u ye u bolofɛnw minɛna tasuma don n'u bolofɛn minnu na u ka ca bi kosɛbɛ lekɔli min n'o datugulen don bi taa fɔ lekɔliso 73 la denmisɛn minnu bɛ yen n'olu tɛ taa kalan da la tuguni u tɛ taa kalan kɛ u bɛ taa denmisɛn 21 ni 900 hakɛ la ni ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ fo a ka faamu furancɛ fanga don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ Asimi Goyita ani jamana kana ani jamana tangani ani jamana lafasali ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma ni sɔlasi cɛkɔrɔw ka minisiri n'o ye colonel Sajo Kamara ye jamana kana ni jamana lakana minisiri n'o ye colonel major Ndaw ye Dawudo Ali ye Mohamedine f'u ka dabali ni fɛɛrɛ de sɔrɔ min b'a to nin kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka wuli cogo min yɛrɛ b'a to jamanadenw bɛ kanaw n'u bolofɛnw bɛ lakamana o n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana o ɲɛ sɔrɔlen maa ɲɛ tɛ o kɛwalew la jɔnjɔn min ni o kɛra tamasiyɛn jɔnjɔn ye fo dabali ni fɛɛrɛ minnu ka min b'a to u bɛ se ka sabati fo kan ka kɛ yanni jamana fangasigi kura min n'o dɔgɔ dalen don jamanadenw fana bɛ don min n'a ko fɔ ko bi u mago bɛ kana ni lakana de la ni hakililatigɛ sɛbɛn minnu b'an bolokɔrɔ ani kibaruya minnu n'an y'o sɔrɔ o de ye ka fɔ min ye farako sous-préfet ani Gurumara Rose o fana préfet dalu sɔrɔla jafilɛ dɔ la bi minnu yɛrɛ ko diinɛ kɛlɛcɛw don k'u nakun ye a silamɛya jigiya ni silamɛw jigiya kɛlɛbolo n'o ye Iyad Agali ka mɔgɔw ye u ye ja dɔ bɔ ka jira k'a fɔ min ye Ali Sise ye o ye farako sous-préfet ani Idrissa Sanogo n'o ye Gurumara Rose o préfet ninnu suɲɛli bɛ waati bɔ bi ja dɔ bɔra n'o ye video ye ninnu de y'a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka u ka somɔgɔw ye ni ja in bɔra sabu ni sous-préfet fila ninnu u minɛna san 2019 ni san 20 furancɛ la dɔ minɛna Segu mara la dɔ yɛrɛ minɛna Tombouctou mara la ni cɛ fila bɛɛ lajɛlen dulokiba de b'u la u bɛ ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw k'u dama kasi k'u kanbila olu ma cogo min dabali ni fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min olu yɛrɛ bɛ se ka labila cogo min u ko k'olu bɛ kulu min bolo o de ye minnu ko u bɛ silamɛ ni silamɛya jigiya la u k'u b'a ɲini Mali marabaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ hali minnu yɛrɛ u masurunyamɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ min b'a to u bɛ se ka labila cogo min sɛbɛn in fila bɛɛ lajɛlen n'o ye l'Indépendant ye ani Nouvel Horizon u ko ja dɔ de bɔra a bɛ fɔ min ma ko video nin ye dalu ye k'a jira k'a fɔ fanga ka cɛsigi fila in n'u sonyana ninnu sonyani senfɛ u yɛrɛw ka surunadontanw u ka baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen olu ye a da tulu la ka da jaba la Ablaye Jara ko jamana fanga ka cɛsigi n'a bɛ fɔ ma ko administrateur civil olu ka hakɛ ɲinitɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Usman Christian Jara ye a ko jamana marabaaw u kungo tɛ u ma k'u kungo yɛrɛ ye koyi kabila Ibrahim Bokar Keita bɛ fanga na min ye olu baaraɲɔgɔnw ye olu kɔni y'u seko ni damajara bɛɛ kɛ u ko olu y'u kanbɔ hali minnu ye jamana dugulenw ye maa o maa ko i da kan ka se ka don nin ko la olu wulila ka se nin bɛɛ ma wala u ye nin bɛɛ ka dɛmɛ ɲini u ye kibaruya minnu sɔrɔ ka jira k'a fɔ ko siraw bɛ ka bɔ ninnu n'u minɛbaaw cɛ jamana marabaaw ni dabali fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ min b'a to u bɛ se ka bila cogo min an balimaw hakilila jiginna farako ale ye yɔrɔ ye ani Segu cɛ u tɛ tɛmɛ kilo damadama kan san 2019 farako fanga ka cɛsigi min bɛ yen k'a minɛna cɛ 4 fɛ u taara ka fɔ ka taa minɛ fo a ka baarakɛyɔrɔ la min ye Idrissa Sanogo ye
ale tun bɛ Gurumara Rose kɛrɛfɛ ale tun ye yen préfet de cɛ marifatigi dɔw y'a minɛ mai kalo tile 2 sanba 2 ni san 2 u y'a minɛ k'a to mobili de kɔnɔ hakilila jiginna 1990 ka se bi ma préfet minnu n'u ka somɔgɔw fagara o bɛ taa préfet o bɛ taa maa 17 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la olu de fagara marifatigiw fɛ ka bɔ sanba 2 ni san 15 la ka se sanba 2 ni san 20 na préfet ni sous-préfet mɔgɔ 8 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ninnu zonyana k'u to u ka baara la cogo min u bɛ se ka u yɛrɛw ni lakana ninnu tun bɔra siɲɛ caman ka wuli ka fanga marabaw sɛgɛrɛ u bɛ se ka olu lakana cogo min u ka yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni kana sabatilen tɛ kibaru ye an ye nin sama ka bɔ sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ ale ma ko l'indépendant. Bilaye Jara kelen y'a jira k'a fɔ dɔgɔfiri mara la ko nin wale in kɛra sibiri tɛmɛnen in de a kɛra kurun minge ko tuma min na cikɛla dɔ n'a tɔgɔ ye Abdulaye Kulubali k'ale fagara marifatigi dɔ fɛ a tun tatɔ don a ka foro la o min yɛrɛ ye Yari Kulubali ye ani Astu Kulubali Amadu Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen dugu kelen mɔgɔw ye ka bɔ dɔgɔfiri mara la o man jan Farabugu la ko ninnu fana fagara binganikɛla dɔw fɛ kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na Yari Kulubali ani Amadu Kulubali k'u tun tatɔ don dala dɔ de da la u tun taara jɛgɛmaw de la u tatɔ la senfɛ sa ko marifatigi dɔw olu n'u bɛnna olu kɔni ye mugu ci u la ko nin kɔni ye fɛn min bɛ jigilatigɛ ko fɔ sabu marsikalo san 2021 tɛmɛnen ko bɛnkan tun tɛmɛna donsow ani Masina Kabita marifatigiw minnu ko ta ye diinɛko ye a tun kɛra ni Haut Conseil islamique ka magɔn ye o bɛnkan in senfɛ ninnu fila bɛɛ lajɛlen n'o ye donsow ye ani diinɛ marifatigiw ye ko bɛɛ kɛlɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to yenkaw uli bɛ se ka lakana cogo min ko min ye Banjagara mara ye kunnafoni jɔnjɔn dɔw sɔrɔla k'a fɔ mɔgɔ fagara ya bɛ mɔgɔ 5 bɔɲɔgɔnko bɔ k'a kɛra marifatigi dɔw ka binganiwale fɛ 5 o binganiwale in senfɛ ko binganikɛla ninnu ye moto min jeni a bɛ moto 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ k'u ye baganw fana doni ka tunun ye wa hali maaw sigiyɔrɔ u m'o to ye. Balimaw sɛbɛn min bɛ n'o ye Nouvel Horizon ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ka ninnu jabɔ nin cogo la k'a fɔ u bɛ balo la laɲini min bɛ a la o de ye k'a fɔ fɛn ɲini kan de ye nin ye cogo min ninnu bɛ se ka bila ko min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye nin kɔni ye damakasi de ye u bolo damakasi min sinbiw ma dabali ni fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min ninnu u nima bɛ se ka segin u ka denbaya kɔnɔ cogo min o kibaru lase sɛbɛn kelen y'a jira k'a fɔ Yuwaru bɛ Mopti de fɛ nin jigilatigɛ wale in de kɛra finitigi dɔ fɛ n'o ye Mali solasi dɔ ye nin solasi o ye sergent Alan Siri Ibrahim ye k'a bolila ni Mali solasiw ka mobili dɔ ye wa marifa yɛrɛ bɛ mobili in na bɛ fɔ min ma ko 12.7 ani marifakisɛw caman Alan Siri Ibrahim ninnu ye maa 500 fɔlɔ minnu n'a fɔra ka fɔ olu ka ta ka kɛ Mali solasiw dɔ ye a bɛ san 3 bɔ bi sabu nin cɛ in a tun bolila ka bɔ Mali solasiw fɛ san 2000 ni san 12 a yɛrɛ kelen tɛ koyi caman bɛ a la u ni Mali marabaw u y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkanwale sɛbɛnna san 2000 ni san 19 a kelen tun tɛ sabu cɛfɔ ni kanbɛn min n'a fɔra ka fɔ bolonɔbila bɛ k'a la Bamalici minnu ni olu tun ye marifa ta ka muruti faso ma a fɔra k'olu ka marifa bila u jɛna n'a ye a fɔra ko ka Mali kɛlɛbolo kura dilan ale sɔrɔla o mɔɔw de fɛ fɔlɔ min tun dilala o ye maa 538 ye ninnu laban u nana kɛ Mali solasiw ye o furancɛ de kɔnɔ u ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ anw fɛ Bamakɔ yan min ye solasi ɲɛmɔgɔ dankan ye olu tun bɛ maraka la a tɔw tun taara Kayi an bɛ don min i n'a fɔ ko bi minnu bolila o tun bɛ maa 1000 hakɛ bɔ nka 538 olu laban tilala ka segin dɔw ye Banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ n'o ye coordination de mouvement de l'Azawadi ye olu de wele bila u ma dɔw yɛrɛ fana ye kulu tɔw ye
o n'a tun fɔra k'a fɔ nin ye ŋaniya ɲumanba ye sabu nin ko in bɛ maa min bolo o ye Zabi Uld Sidi Mohamed ye jamana de ye kulu sigi n'a bɛ fɔ o ma ko commission nationale de désarmement démobilisation réinsertion minnu bɛ yen n'o ye Banbanci kɛlɛbolow ye u bɛ se ka marifa bila cogo min ni min bɛ sɔn ka kɛ Mali sɔrɔdasi ye n'o y'i lajɛ ni jamana sɔrɔdasidenya ka kan i bɛ taa ni n'o man kan a bɛ lajɛ baara wɛrɛ bɛ se ka ɲini ka di ma cogo min a bɛ fɔ o cogo de la o n'a fɔra ka fɔ nin cɛ in n'o ye Alan Siri Ibrahim n'o n'a ka marifa bolila nin bɛɛ lajɛlen tamasiyɛnw b'a jira k'a fɔ nin ko in n'o de ye kɛlɛbolo minnu bɛ Banbanci kɛlɛbolow ka sɔrɔdasi cɛdenw k'u ta k'u kɛ Mali sɔrɔdasi ye u ka tila u ka lamɔ o sɔrɔdasiya la u ka boli ni Mali kɛlɛminɛn bɛɛ lajɛlen ye ko nin ye jigilatigɛ waliba ye ko nin jira la k'a fɔ kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ kari tɛmɛnen k'a kɛra midi waati k'a bolila ni Mali l'armée ka mobili ye minnu tun bɛ n'o ye yɔrɔ kɔlɔsilikɛla ye marifa de jɔ olu la bolila ni marifa girinba de wa a taara ni marifakisɛw fana ye ani kɛlɛminɛn dɔw kibaruya in Mahamani Ture ale de nin fasiri fasila sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Nouvelle Horizon kɛnɛdan kura an balimaw i n'a fɔ an ye a fɔ aw ye cogo min dɔgɔ feere ka dɔw n'o bɛ ɲɔnɔ fɛ tɛna se ka taa u ka foro la cikɛ waati dun sera a bɛ waatinin bɔ bi ka sabu kɛ fitinɛ kolokolo la tuguni donsow ani jihadistew a bɛ fɔ minnu ma ko diinɛ kɛlɛcɛw mɔgɔ wɔɔrɔ minnu n'u fagara furancɛ kelen kɔnɔna na Mali alisilamɛw ka jɛrɛtɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye ale ka ciden n'o ye Mofa Haidara ye fasirikɛ sɛbɛn in ko k'olu wulila k'a sɛgɛrɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ nin kɛra jigilatigɛ ni dabalibanko ye k'a fɔ ko fitinɛ taara kura ye donsow ni diinɛ kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra donsow ye o a kɛra diinɛ kɛlɛcɛw ye o olu m'a fɔ ale ɲɛna m'a fɔ Haut Conseil Islamique ɲɛna k'a fɔ bɛnna bɛnkan min kan ko a bɔrɔtɔra a yɛrɛ ka fɔcogo la Mahamani Ture ko k'ale taara ɲininka k'a ko sigikafɔ senfɛ ko sigikafɔ minnu kɛra olu fɛ ɲɔnɔ ko bɛn tun kɛra fɛn min kan diinɛ kɛlɛcɛw a bɛ fɔ minnu ma jihadiste ani donsow Mofa Haidara ko a ye hakililajigin kɛ k'a fɔ Haut Conseil Islamique du Mali seli n'o ye seliba seli ye a tɔ tɛ furancɛ janbɔ tuguni an den dɔw bɛ yen ka kimɛ bilangalama bɛ laseli minnu kɛ n'o de denmisɛn minnu bɛ yen n'u somɔgɔw bɛ fatu kɛrɛnkɛrɛnyana u fa bɛ fatu wali baw bɛ fatu u bɛ to fala ni yatimɛdenya na denmisɛnya tɛ maa tiɲɛ koyi nin denmisɛn ninnu de farala ɲɔgɔn kan u ye kulu dɔ labɛn k'u bɛ magɛn ta ka yatimɛdenw sɛgɛrɛ seli ɲɛkɔrɔla in na hali n'a kɛra 2000 ye kɛ 2000 bɛ denmisɛnnin fini sɔrɔ o Allahu Akbar 2000 bɛ denmisɛnnin fini sɔrɔ ni Ala sɔnna ma aw ye magɛn ta ka den minnu sɛgɛrɛ an bɛna den ninnu ka fatuli sɛbɛn u mansaw ka fatuli sɛbɛn u yɛrɛw ka wolo sɛbɛn ani u ka fotow an bɛna o sugandi den ninnu an bɛna wele an bɛ 2000 d'u ma aw ka wari ninnu na ne den na i k'i dantigɛ komi i ye ciden de ye sabu ni mɔgɔ cira min bɛ cikɛla ma i b'a dɔn ci laseli wa laseli dama tɛ dɛ laseli cogo ɲuman o de bɛ hɔrɔnya sinsin hali ni e y'u ka ciden ye f'u k'a dɔn k'a fɔ u ka ci kɛra min ye f'i ka na i ka ɲɛfɔli kɛ bisimila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ne tɔgɔ Salimata Kone. An ye étudiantu de. An ye groupe dɔ sigi. Groupe min n'an bɛ to ka wariw fara ɲɔgɔn kan pour que k'an dɔgɔnin yatimɛdenw dɛmɛ. O hukumu kɔnɔna na an nana wari di tɔnɔ Jose ma. A bɛ dugawu kɛ Ala ka groupe in taa ɲɛ hali bi. 10,001. An sera ka 10,001 de sɔrɔ. Balimaw a y'a mɛn ninnu ye denmisɛnw de ye. Denmisɛn minnu don olu b'a dɔn k'a fɔ Ala ye olu fa t'u kɔrɔ k'u baw t'u kɔrɔ tuma dɔ la hali ninnu yɛrɛ la i b'a sɔrɔ denmisɛnw b'a la minnu fa fatura wala u ba fatura ni fa b'i kɔrɔ i ba b'i kɔrɔ e y'a dɔn k'a fɔ dalimasa ye dɔw fa minɛ a y'u ba minɛ seli ɲɛkɔrɔla la ko wari ye joli ye 10,001 o 10,001 an bɛ layidu di aw ma k'a fɔ an bɛna kɛ 2000 an bɛna 2000 di denw ma ne yɛrɛ bɛ 1000 fara kan o bɛ kɛ 12,000 ye an bɛ denmisɛnnin 6 wele n'a bɛ di don min an b'a fɔ aw yɛrɛ ye aw bɛ na n'a y'a sɔrɔ aw tɛ l'école la an b'u wele ka na aw yɛrɛ b'a d'u ma n'i sera ka na joona ni Ala sɔnna ma inshallah Ala ka bila kɔ min janina aw ye denmisɛnnin ye Ala k'a kɛ maakɔrɔ ye nin ye taamasiyɛn ɲumanba de ye denmisɛn minnu b'a dɔn k'a fɔ karisa ye yatimɛ faladen ye aw ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka na n'o ye alhamdulilahi rabbil alamin Ala ka sini kɛnɛya d'aw ma Ala ka sara kɛ duniya nɛɛma labɔlen aw ye denmisɛnninw de ye Ala k'aw kisi diɲɛ kɔlɔlɔw ma Ala k'aw kisi diɲɛ lajarabi juguw ma Ala k'aw tanga
ni ala sɔnnama baara ninnu bɛ kɛ ten inshallah. Jazakallahu khaira ala ka usara ni khaira kandi jɛ Mufa Haidara ale yɛrɛ ka fɔcogo la bɛnkan minnu tɛmɛna donsow ni diinɛ marifatigiw diinɛ kɛlɛcɛw cɛ diinɛ marifatigiw a bɛ se ka bɛn u ma ko gɛlɛya dɔw sɔrɔla la min b'a to a bɛ se ka lawaleya cogo min. Donsow ye maa hakɛ minnu sugandi olu ni Haut Conseil ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɛfɔli ko la u tun ye 2 ye u ka ɲɔgɔn lamɛn kɛnɛ kelen kan gɛlɛya dɔw sɔrɔla la sabu a fɔlɔfɔlɔ tun ye fɛn min ye o ye baganw ye tiɲɛni minnu kɛ forow la tuma dɔ la ko donsow ko baganw n'o ye misiw ye k'u bɛ don cikɛlaw ka foro la ka tiɲɛni kɛ n'u ye tiɲɛni kɛ ko o bagan ninnu bɛ minɛ ka taa n'u ye bagan lasago yɔrɔ la n'u sera bagan lasago yɔrɔ la ko donsow b'a ɲini bagantigiw fɛ u ka nafolo dɔ sɔrɔ tuma dɔ la ninnu bɛ wari sara nka wari sara sɛbɛn tɛ kɛ min b'a jira k'a fɔ tiɲɛni minnu kɛra nafolo minnu sarala ko bɛn tun kɛra minnu kan o tun ye ko ni bagan kɔni donna cikɛla ka foro la ko donsow u ni diinɛ marifatigiw olu de bɛ taa lajɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛni hakɛ sera yɔrɔ min wari min kan ka sara bɛn bɛ k'o kan n'o jate minɛna kaban n'a y'a sɔrɔ ko tiɲɛni ma kɛ misiw bɛ bila Mufa Haidara ye banbanfɛn min kan a ko tiɲɛ don baganw bɛ se ka don foro la o y'a sɔrɔ cikɛfɛn tɛ o tuma n'u ta kun ye binw de ani ɲɔw tigɛlen kɔfɛ ɲɔjuw furaw dunni gɛlɛya tɛ o ko la sabu ni bagan kɔni donna foro kɔnɔ n'a taara bagan lasagoyɔrɔ la bagantigi a bɛ fɔ k'i ka fɛn sara ni bagantigi e bɛ se ka wele bila diinɛ marifatigiw ma k'u ladɔnniya ka fɔ k'i ka bagan taara lasagoyɔrɔ la o gɛlɛya ninnu n'a kɔni fɔra dɔrɔn ɲangini min kan ka kɛ ka nafolo sara ko o wari ninnu bɛ sara o ko diinɛ marifatigiw fana y'a ɲini ko n'a tun fɔra k'a fɔ donsow kelen de bɛ se ka tiɲɛni minnu kɛra foro kɔnɔ ko tiɲɛni ninnu k'u jate ko olu fana minnu bɛ yen n'olu ye diinɛ marifatigiw ye olu fana ka wele a ka kɛ olu ɲɛna u ka kɛ seere ye u y'a ɲini fana k'a fɔ bagantigiw n'u bɛ taa kungo kɔnɔ ko bagan ko jiri o jiri bɛ tigɛ u ka kɛ jiri a fɔ dɔgɔɲininaw kɛ dɔgɔɲininaw n'u bɛ taa kungo kɔnɔ jiri o jiri bɛ tigɛ u ka kɛ jiri salen ye jiri jalan ko ni cikɛlaw ko n'u taara foro kɔnɔna na ko tuma dɔ la k'u tɛ danfara kɛ jiriw ni ɲɔgɔn cɛ donsow y'a jira k'a fɔ jiri jalanw de kan ka tigɛ o saratigɛ la min ye diinɛ marifatigiw ye k'u ye wotoro 2 u y'o wotoro 2 minɛ ani fali ani dɔgɔ tigɛbaw fɛ ko o jiritigɛla dɔw bɛ minɛ k'u bugɔ o fɔɲɔgɔnkɔ ko sigikafɔ kɛr'o la ko diinɛ marifatigiw ani dɔgɔ feeresigibaw k'u bɛnna ko dɔ kan kungo kɔnɔ k'u taara ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko min ye dɔgɔ feerekaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko olu ye jiri tigɛlen de sɔrɔ ani jiri jalanw ko diinɛ marifatigiw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye jiri tigɛlaw wala jiri doninaw kungo kɔnɔ ko mɔgɔ minnu y'u bugɔ k'o to n'u bugɔliw man kan a ye hakililajigin kɛ k'a fɔ mɛ kalo tɛmɛnen ko a yira k'a fɔ donso dɔ y'a ye k'a fɔ min y'a ka misi ye dugani n'o bɛ seribala fɛ ko a y'a ka misi minɛ a bɛ taa ni misi ninnu ye so Mufa ka fɔli la ko 2 3 olu y'a kunbɛn k'u y'a faga ko ka segin ni misi ninnu ye donso minnu bɛ dugani masurunya na olu fana taara ka taa o bagantigi ninnu o yɔrɔ kofɔlen na k'olu fana ye 2 cɛ 7 fa k'u ye 2 cɛ 4 bɔ mɔbili kɔnɔ ko min ye diinɛ marifatigi ye k'olu ye weleli kɛ k'a f'u ye k'u ma sɔn ni wale ninnu minnu kɛra k'u ma sɔn a ma k'u bɛn'u ta juru sara ko Mufa ko olu y'a f'u ye ko nin kuma ninnu nin ko ninnu a ti ɲɛ kuma de ko fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka kuma fɔlɔ de u ka kuma fɔlɔ ko sabu bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ min tun ɲɛfɔra o ye k'a fɔ ni bagan gɛnna dɔ ko ne y'a ye fɛn kɛ fɛn min tɛ fɛn bɛn ta ye ko diinɛ marifatigi minnu bɛ yen k'olu bɛ a ko latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ a kiiri tigɛ ni donso de y'a kɛ ko min ye donso ɲɛmɔgɔw ye olu de bɛ a kiiti tigɛ o donso ka kan ni ɲangi min ye o b'o ɲangi kɛ k'o bɛ fitinɛ tasuma fa u ni ɲɔgɔn cɛ o lahalaya de la k'a yira k'a fɔ a bɛ tile 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn bɔ ko min ye dugani masurunya ye ko donso dɔw taara ka taa dugu dɔw lamini ko dugu ka 5 miliyɔn sara ko min ye fila ninnu ye k'u sera ka wari fara ɲɔgɔn kan k'u y'a jira k'a fɔ n'u ma wari in sara k'u b'u bɛɛ fa ko kuma min tun fɔra ko tun y'o de ye
o ko nunun kɔni sera ka miliyɔn 1 de sara o ko nka ko mɔgɔ minnu ye nin baara nunun kɛ ko ye donsow ka o ye bɛla donsow de ye o ko nka ko donso minnu n'olu ni diinɛ kɛlɛcɛw tun bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya la kungo kɔnɔ k'olu y'a jira k'a fɔ maa minnu ye nunun kɛ u tɛ olu dɔ ye ko nka ko bɛla donsow don i n'a fɔ Mufa Haidara y'a jira cogo min a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye gɛlɛya ye kumaɲɔgɔnya minnu tun sigira diinɛ kɛlɛcɛw ani dɔgɔfirikaw cɛ ko diinɛ kɛlɛcɛw b'a fɔ minnu ma ko jihadisiw k'olu y'a jira k'a fɔ min ye donsow ye ko donsow ko u ka wotoro minnu minɛna wotoro segin minnu ni fali minnu minɛna ko kumaɲɔgɔnya tɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo k'a sɔrɔ o minɛ ninnu laseginna n'o ye wotorow ye ani faliw ye ko dalu de y'a to olu yɛrɛw tun bɛ ci la a yɔrɔ kofɔlenw na Mufa Haidara kɔni a ko a bɛ tile 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn bɔ ko misi dɔw minnu tun minɛna ko o misi ninnu seginna o tigiw ma sabu misi 40 ani misi 1 don o misi 40 kelen minnu tun minɛna ko misi ninnu laseginna fo n'a kɛra misi 3 ye ko misi 3 ninnu tun sara ko sabu donsow tun a bɛ tile 15 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnw bɔ ko donsow o kɛra u ka dɔgɔjɔ sugu dɔ senfɛ k'u tun ye fila ninnu minɛ i n'a fɔ jihadisiw de a sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a dɔnna k'a fɔ olu tɛ jihadisiw ye ko donsow kɔni y'a jira k'a fɔ u ka taa ko nka n'u taara k'u kana segin ka na sugu in na tuguni donsow ko y'a jira k'a fɔ donso ninnu k'o tɛ o ye olu ka donsow ye ko sabu don kelen da kelen olu ma filaw bali u kana sugu jɔ o ko bɛnkan dɔ tun ɲɛ sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ min ye donsow ye k'olu tun y'a jira k'a fɔ u bɛ taa diinɛ marifatigi ninnu jihadisi ninnu ka taa kumaɲɔgɔnya sigi waati o ko nka ale dabali bannen de y'a ye k'a fɔ ko nin jigilatigɛ wale in kɛra sibiri ani kari tɛmɛnen ko mɔgɔ 6 olu fagara mɔgɔ 4 o ye dɔgɔfirika ye mɔgɔ 1 o ye duganinka ye mɔgɔ 1 fana o ye cɛmanbaka ye ani mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko jogina Dana Sagu Mufa Haidara ye nin fɔ cogo la an bɛna lajɛ don nata ninnu na n'a ka se ka baro sigi kɛ cogo min a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ sabu ale ye Mali asilamɛw ka jɛrɛtɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye ale de ye ciden min n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn o dabalen n'o fɛrɛ tigɛbaaw ye donsow ani diinɛ kɛlɛcɛw cɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ bɛnkan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ma tigɛ fɔlɔ ka fɔ ka bɛnkan in wuli wa k'a ma wuli ko sabu kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ senna balimaw nin tun ye kunnafoni lase fasiri lase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon n'o ye kɛnɛdankura ye yalaw sɔrɔlasiw a ɲinini minnu kɛra ka fɔ sɔrɔlasiw ka bɔ Farabugu ani Farabugu n'a kɛrɛfɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye Farabugu dugu kɔnɔna ye yala o de kɛra sabu ye nin tile laban in na nin jigilatigɛ waleya in ka kɛ wa Mufa Haidara n'ale ye Haut Conseil Islamique u ka ciden min n'a ka baara tun ye ka cɛfɔ ni kanbɛn u bɛ se ka lasabatiya cogo min donsow ani minnu bɛ n'a fɔra ka fɔ u ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la n'a bɛ f'u ma ko jihadisiw Mufa Haidara tun ye nin jaabi di nka bila ko tɛ sɔrɔlasiw tolen ani sɔrɔlasiw to baliya Farabugu jaabi min sɔrɔla fɛ o jaabi ninnu filɛ nin ye nka fɔ ka pereperelatigɛ di aw ma ka fɔ a ye nin kuma in fɔ mɔgɔ min o ye vieux de u ka ɲininkali tun sera ma jaabi min tun bɛ Mufa Haidara fɛ o jaabi ninnu filɛ nin an ka hinɛ jamana in na tɛ maa minnu jeliw bɔnna maa minnu sara minnu ka nafolo tiɲɛna ɲɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min taar'i jɔ k'o lajɛ ka foro jɔ nin tɔgɔ ye Farabugu ka forow ye malo mɔna fo k'a ja ma se k'a kan ni maa min ye i bɛ kasi ka suw ye sira la ka suw dalen sira la ni maa minnu y'o ye i kan ka miiri i kan ka tasi bɛɛ adamadenw lafiyali foyi t'a bɔ a sɔngɔ tɛ maa bolo quoi bon sɔrɔdasiw tun tɛ fara f'an ka nin yɔrɔ fɔ sɔrɔdasikan filɛ Jabaliw ma dama maga ko ka sɔrɔdasikan wuli ka bɔ Jabaliw sɔrɔdasikan bɛ ɲɔnɔ maa si ma fɔ sɔrɔdasiw ka wuli ka bɔ o ye kalon kuma ye a fɔra Farabugu kɔnɔna la sɔrɔdasiw minnu bɛ yen jadisiw de ka fɛn kɔnɔna la u nana don ka revendication ba ye ni sɔrɔdasiw ka bɔ yen revendication y'a ɲini de o baara tora donso
sorasiw ni o conseil ko k'o di o conseil ma ko a ci lase faama jaabi yɛrɛ ma di sorasiw kun tɛ farabugu basigi baliya de nana ni sorasiw donni farabugu kun tɛ farabugu dɛ basigi baliya de nana sorasiw don farabugu tiɲɛ yɛrɛ ne farabugu ye farabugu isolelen no dugu a dugu b'a danna dugu si t'a kɛrɛfɛ sorasiw bɛ farabugu u tɛ se ka bɔ farabugu u bɛ dugu de kɔnɔ mais sorasi ni dugudenw ka kɛ ɲɔgɔn kan continuer parce que lafiya t'a la olu nana ɲini u y'a ɲini kun fɛnɛ fɔ ko bɛɛ min n'a taara en taara ni dugudenw ni donso de cɛ ko bɛnɲɔgɔn t'olu ni sorasiw ni sorasiw bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye sorasiw bɛ se ka mugu ci olu la komi olu bɛ se ka mugu ci sorasiw la o kun bɛ dugu de kɔnɔ o kɛlɛ min n'a bɛ kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛlɛ bɛ se ka se ni kɛlɛ sera dugu ma bɛnkan bɛ wuli pour que u ni dugu kana se ɲɔgɔn ma ni maa wɛrɛ ka se komi sorasiw bɛ dugu de kɔnɔ u b'a ɲini u ka bɔ pour que bɛn ka kɛ bɛn kudayi ye ci sera faamu mɔgɔ jaabi yɛrɛ sorasiw kun tɛ u taara de insécurité kɔsɔn kuma sera farabugu dɔrɔn de don ɲɔnɔ mara tɛ o kuma min fɔra o ye kalo in quoi parce que ni bɛn kɛra olu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tɛ mugu tɛ ci bɛnɲɔgɔnya kun t'olu ni sɔrɔ mali sorasiw cɛ fɔlɔ kuma jɛlen don hani bɛ faamu han parce que accord si t'u ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ dugu ni fɛnw sen bɔra la mais olu ni sorasiw bɛn tɛ a bɛ komi kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɛ ni maa min cɛ bɛn e bɛn kɛ ni dugu dɔ cɛ sorasiw kun b'o dugu kɔnɔ n'u sera ɲɔgɔn ma kɛlɛ bɛ se dugu ma wa a tɛ se dugu ma olu bɛ kungo kɔnɔ ni sorasiw ye sorasiw b'olu faga n'olu sorasiw bɛ sorasiw faga n'olu bɛ dugu kɔnɔ sorasiw mana t'olu faga kungo kɔnɔ olu bɛ sorasiw yɔrɔ olu fana b'a k'u bɛna sorasiw nɔfɛ u kun bɛ mɔgɔ population de cɛ la u ni dugu bɛ se ɲɔgɔn ni dugu se ɲɔgɔn ma dugu yɛrɛ ka intérêt kɔsɔn ani bɛn lafiya kɔsɔn fanga o fanga b'i yɛrɛ kalama mɔgɔ bɛ min kuma la quoi parce que mara di kun ye mɔgɔ ma i ka ko dɔn i ka baara kɛ wa ne m'a fɔ sisan ko Hashim ka mun fɔ u ye ko ingénieur siɲɛ dɔ sorasiw taara mais u ma taa bin maa kan o u kun se maa si ma o fila wɛrɛw bɛ yen u ma se wɛrɛw ma o fila dugu bɛ yen u ma se dugu si ma o u ma se mɔgɔ si ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la armée o min kɛ u ye ko dɔn kɛ sisan n'a fɔra olu bɔli bɛ se ka kɛ farabugu yɛrɛ lafiya ka na kɛ ɲɔnɔ mara lafiyali ye n'u bɔra farabugu u bɛ se ka taa u bɛ se ka taa jabali ni farabugu cɛ a peu près 30 km de don a man jan o bɛ se ka taa yen problème t'o la o sorasi kan tɛ k'a fɔ k'a fɔra ko sorasi kan ka abandonner sorasi kanw ma ɲɔgɔnya kɔsɔn kidali mara ni fɛnw na sorasi kan ma déplacer ka bɔ yan jamana ma sɔn a ma wa pour que lafiya ka na population ni ka lafiya wa farabugu ta sorasi kan k'u tɛ sorasiw taara de k'u bɛ sécurité de kɛ dugu ma pour que jadisuw kana se u ma bɛnɲɔgɔnya kun sɔrɔla sisan u ni ɲɔgɔn cɛ u ko ni population ni donso de bɛ ɲɔgɔn na o bɛn sɔrɔla mɔgɔ bɛ ka bɔ taa ka sigi lafiya la sorasiw bɔli mɔgɔw kana n tɛ maa si kana nin k'a ka récupération kɔnɔ k'i b'a kɛ k'i bɛ transition la gosi k'i bɛ jamana la gosi tiɲɛ tɛ quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi n'o tɛ kelen quoi jamana bɛ cogo min na lala bɛɛ b'a dɔn quoi ɲɔnɔ tɛ se ka to nin kɔnɔ quoi n'a kun tora nin kɔnɔ u tɛ sɛnɛ kɛ ɲinɛ malo sɛnɛ yɔrɔ de don dugu bɛ se ka to k'a datugulen to farabugu datugulen don sisan depuis le 6 octobre sorasiw bɛ yen o m'a to ko dugu dayɛlɛnna o u tɛ se ka balo ten kuma bɛɛ maaw de ka balo cɛ ka taa d'u ma sɛnɛkɛla k'a fɔ maaw k'i sigi ko maaw de ka taa e balo est ce que o ye hɛrɛ ye dugu yɛrɛ ma fo maaw ka nin yɔrɔ ninnu faamu quoi ninnu baara bɛ kɛ ni hakili ni kodɔn de ye maaw man ka nin kɛ yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nin kɛ ko wayi ko bɛnkan min kɛra ko jamana labɛnla jarusu ye kalon kuma don quoi kalon fin don nin tun ye Mufa Haidara ye nka fasiri ani kibaru lase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio Tamani ale y'a jira k'a fɔ farabugu ko a ma deli ka gɛlɛya ka se a bɛ gɛlɛya cogo min na bi ko nin ye yen ɲɛmɔgɔ dɔ ka ɲɛfɔli ye a ko farabugu lahalayaw ka gɛlɛ sabu hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ marisikalo tile 14 tɛmɛnen farabugu min bɛ ɲɔnɔ fɛ diinɛ marifatigi minnu bɛ yen olu ni donsow k'u tun ye bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn dɔ la yen sigibaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko o bɛnkan in ko a bɔrɔtɔra koyi aw dun ye Mufa Haidara a ye min fɔ kunnafoni fasiri lase bunda sɛbɛn in na n'o ye Nouvel Horizon ye ko fo ka se nin yɔrɔ in ma ko Conseil islamique tɛ fɛn kalama nin kibaru kura in na hali n'a y'a sɔrɔ kɛ k'u ko gɛlɛya dɔw bɛ a la yenkaw ɲiningalen u ko bɛnkan min tɛmɛna n'o ye mugu cili jɔlen ye ko a bɛnkan bɔrɔtɔra jama ɲɛmɔgɔ dɔ ɲiningalen ale ma a sɔn a ka lakodɔn k'a fɔ ale de y'a fɔ a ko kow ka gɛlɛ bi kosɛbɛ sabu sibiri tɛmɛnen n'o bɛna juillet kalo tile 3 ma kabili bolonɔbila kɛra sɛbɛn in na ko nɛgɛ ɲɛ 9 waati de k'u ye su dɔ ye n'o ye olu ka mɔgɔw fagalen u ka foro la dugula dugu min n'o ye Kurumange ye o farabugukaw o dugulamɔgɔ ninnu siranna u seginna ka na farabugu kibaru jɔnjɔn dɔw sɔrɔla k'a fɔ mɔgɔ minnu ye n'olu tun bolila k'u fagara k'a sɔrɔ hadamaden ninbɔ o tun tɛ bɛnkan dɔ ye olu yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ ko mugu cili jɔra koyi hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ donsow o ni diinɛ marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ kan ma bɔ fan si fɛ n y'a jira u la k'a fɔ Mufa Haidara ale ye ɲɛfɔli min kɛ hakili la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ studio Tamani y'a jira k'a fɔ min ye dinankuru ye n'a bɛ kooro fɛ ko yɛlɛmali ma kɛ o la fo ka se nin yɔrɔ in ma ko yenkaw kɔni hali bi u ka donda n'u ka bɔdaw bɛɛ sɔgɔlen don papalikɛla ninnu fɛ yen sigibaa dɔw cogo min an bɛ faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu na Amadu Gindo
ale ye mɔgɔ dɔw ɲininka a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ o sɛgɛsɛgɛli o n'o ɲininkaliw filɛ nin. Ne tɔgɔ ye Amadu Goro ka bɔ Golf la. Groupe Domino Dɔgɔ kumalasila de ye ne ye. Groupe Dɔgɔ de Mali kumalasila de ye ne ye. Groupe Abirɛ Teke kumalasila de ye ne ye. Don na ne bɔra yan ka na an ka degun fɔ. Degun wɛrɛ farala degun wɛrɛ kan tuguni parce que dimanche don an ka mɔgɔ minnu ye o ka musow ni denmisɛnninw delege ka taa ko bɛ taa u ka nansan na. Bon jadisi olu kunbɛn k'olu faga. Mɔgɔ 7 de tanyana, mɔgɔ 5 banana. O kama ne nana ɲɛta la. Hali sisan k'a fɔ an bɛna an ka degun de yira. Hali sisan degun kelen ni o de b'an na. Nka u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn k'u bɛ taa na de san. Koko bɛ taa nan de san parce que o ye tile 40 ni kɔ kɛ mɔgɔw tɛ bɔ. Bon mɔgɔw degunna musow ni cɛw olu bɛɛ datugulen bɛ so kɔnɔ. I ni muso aw bɛɛ datugulen bɛ so kɔnɔ. Bon muso mago bɛ nan na. Wajibi don aw ka bɔ ka taa ka nanko ɲɛɲini. O bɔkun de o ye ka taa o ka nanko ɲɛɲini. Jadisi olu kun bɛ yen ka sɔrɔ ko olu fagati. O la ne y'a fɔ hali sisan an bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin Mali faamaw ma. O ka sa kurulen minɛ o ka bisa sa fununen. O kana to population bɛɛ ka marifa ta. U ka wuli ka jɔ o jɔyɔrɔ la. Surtout an ka fanga la tɛmɛ ɲɛmɔgɔ Hasim Koyita ani Sokɛl ko kalama u ka wuli. Wallahi n'o ma wuli fɛn bɛna kɛ bɛn'o dabaliya ban. Dusukun tɛ kunberekuru ye k'a bɛ kuru. Et puis n tulo b'a la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko donsow donsow tɛ dugudenw yɛrɛ de don olu de y'u yɛrɛ labɛn ka mɔgɔw compagnie ko bɛ taa dugudenw yɛrɛ de don olu de denmisɛnninw dama dama. Bon o denmisɛnninw dama mɔgɔ salen sisan a laban olu laban o bɛna marifa ta parce que a man d'o ye mais o bɛna kɛ parce que o bɛna o ka dugu de lakana donc o de don fo Mali État yɛrɛ ka wuli. Mali État Mali den bɛɛ kelen kelen ye Mali État ta di mais n'a ma wuli ka jɔ a bɛ gɛlɛya dinanguru ko nin bɛna gɛlɛya dɛ parce que f'a ka wuli k'a jɔyɔrɔ fa. Donc o b'a yira k'a fɔ ninnu bɛ yɔrɔ min na dinanguru ni dinanguru cɛ a bɛ u yɔrɔ dɔn et puis mɔgɔ minnu don aw yɛrɛ sigiɲɔgɔn don walima dunan nalenw de don sabu an y'a mɛn k'a fɔ maa minnu bɛ nin fagali jugu kɛ k'i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ye dugudenw yɛrɛ ye a dɔw bɛ dunanw de don n'a sɔrɔ a bɛ u dɔn walima o kuma minnu bɛ fɔ n'a sɔrɔ olu ye tiɲɛ walima n'u tɛ tiɲɛ. Non b'o dɔn et puis o dagalen bɛ yɔrɔ min na an b'o dɔn o dagalen bɛ Sɛmɛnɛ de Sɛmɛnɛ ni dinanguru o ye 45 km de et puis an b'o dɔn dunan wɛrɛw b'o kɔnɔ mais an b'o dɔn an n'olu bɛɛ lamɔna ɲɔgɔn fɛ ne t'a dɔn kojugu min donna o la ka taa nin comportement nin daminɛ dinanguru kɔnɔ sinon an b'o dɔn dɛ an b'o dɔn o kelen kelenna bɛɛ an b'o dɔn an ni denmisɛnnin minnu lamɔna ɲɔgɔn fɛ dɛ an olu de don mais mɔgɔ juguw de donna o la mɔgɔ juguw de donna o la sinon an b'o dɔn mais mɔgɔ tɛ se ka datugulen to mɔgɔ i tɛ se ka datugulen k'i to yen dutigi i ni muso hali ni mɔgɔ dɔ nana sigi i ka da la sisan e ni muso ni denw bɛ so kɔnɔ k'e tɛ bɔ y'a dɔn a bɛ gɛlɛya i bɛ bɔ i bɛ sa de n'o tɛ e bɛ bɔ bon yan'a ka se o ma ni ɲɛ bɛ mɔgɔ la i kɔ kɔrɔ i bɛ se k'i to yen mais ni ma mɔgɔ ye i kɔ kɔrɔ a bɛ gɛlɛya n'a fɔra dinanguru koorilen de don sɔrɔdasiw bɛ kɔnɔna na dinanguru denmisɛnninw bɛ kɔnɔna na olu jigi dun ye sɔrɔdasiw de mais ni sɔrɔdasiw tɛ wuli ka taa mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ yen ni sɔrɔdasiw tɛ fɛn wɛrɛ kɛ ni mɔgɔ ninnu bɛ se ka taa cogo min na ni ninnu ka degun fɔra tile 40 dɔɔnin o b'o dugu kelen min na hali sisan o b'o dugu kelen na jagoya dugudenw bɛ wuli o faw n'o baw de bɛ yen o wulili ye jagoya de ye ninnu ko ninnu bɛɛ ye hali sisan État de ma jɔ a jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔ de ma jɔ a jɔyɔrɔ la n'a jɔra a jɔyɔrɔ la ni konori ninnu bɛɛ bɛ ban mais olu tɛ wuli ka jɔ o jɔyɔrɔ la fo ko bɛɛ bɛ taa ka olu dan tuma min na u b'a fɔ ko olu bɛ wuli k'a maîtriser a tɛ se ka maîtriser o bon sisan dinanguru filɛ nin ye a filɛ position min na nin n'a fɔra ko dinanguru denmisɛnninw mana wuli sisan mɔgɔw sara n'olu ko bɛ marifa ta sisan y'a dɔn a bɛ gɛlɛya mais yan'o ka kɛ n'olu kun taara ka taa o mago bɛ min na k'o ɲɛnabɔ y'a dɔn o nafa ka bon ni denmisɛnninw ka marifa ta ye min mɔgɔ kelen sara Mali kɔnɔ maliden dɔ sara o ni mɔgɔ kelen yɛrɛ balola Mali kɔnɔ maliden dɔ balola mais yan'o ka kɛ o tɛ wuli mun na o tɛ wuli mun na parce que an yɛrɛ t'a fɛ nin ka kɛ o de kosɔn an nana radio so la ka kuma o n'an b'a fɛ nin ka kɛ est ce que an bɛna radio so la ka kuma mɔgɔw k'a mɛn an tɛ na o mais an t'a fɛ jamanadenw de ka marifa ta parce que marifatigiw de bɛna caya jamana kɔnɔ donc marifatigiw ka caya jamana kɔnɔ o de ka fisa wa marifatigiw kana caya jamana kɔnɔ o de ka fisa État de ka jɔ a jɔyɔrɔ la ni État jɔra a jɔyɔrɔ la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ min bɛ n bolo k'a fɔ Mali jamanatigi ye jamana bɛ maa min bolo min bɛ n bolo k'a fɔ a ye a ka wuli k'i jɔ a ka wuli k'i jɔ dɛ sinon a bɛ gɛlɛya yanni a ka gɛlɛya a ka wuli k'i jɔ voilà n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen b'aw bɛɛ fo. Jose nin tun ye Amadu Goro ye o kɔfɛ an bɛna lajɛ n'an sera ka maa dɔ sɔrɔ dunanguru yɛrɛ kɛrɛfɛ ale bɛ se ka kunnafoniw di anw ma cogoya min na. Karamɔgɔkɛ i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Musa Aya ne ye Yorokaw ye n bɛ se k'a fɔ dinanguru ka dans l'arrondissement attaque kɛra cogo min na o fɔli bon an bɛ se ka ɲɛfɔ cogoya bɛɛ la attaque fɛn minnu nana n'a ye aw kɔni b'a kalama a bɛ don damadama b'a fɔ kalo 1 ni tile 20 ɲɔgɔn bɔ embargo bɛ dinanguru kan maaw tɛ bɔ maaw tɛ don bɛɛ y'o mɛn an tun bɛ ka a ɲini ka négociation de kɛ
ani bamanti ninnu cɛ dɔɔni min bɛ kungo kɔnɔ mais samedi laban de la olu yɛrɛ nana yira k'a fɔ ko olu bɛ ka faga militaires fɛ donc maintenant négociation ko n'u tɛ se ka don donc maintenant olu tɛ négociation ko wɛrɛ la donc o fɔlen kɔ nin samedi donc an ka mɔgɔw fana bon sisan kɔni bon olu ko ko u sɛgɛnna donc u bɛ to ka fɛn dɔw nɔfɛ an kɛrɛfɛ dugu dɔ la an ka jeunes ninnu y'u fɔ donc maintenant k'u bɛ taa o la olu ko o tagali de u taara o fɛn ninnu ta kɛrɛfɛ dugu la u segintɔ de bamanci ninnu ye jan da u ɲɛ ta jan dalen u ɲɛ donc a ma diya parce que i b'a dɔn marifafɛn min b'u bolo ninnu u tɛ anw bolo anw ye sɛnɛkɛlaw de tiɲɛni kɛra o yɔrɔ la maaw jɛnsɛra cogo min na k'a fɛngɛ mɔgɔ 6 ɲɔgɔn fagala sur place o yɔrɔ la a maaw jɛnsɛlen fana dɔw bolibolila ka taa dugu wɛrɛw la dɔw bolila ka don kungo kɔnɔ maa min banana sur place fana yen fɛ o fana ye mɔgɔ 5 ye ala y'a kɛ an ye wele kɛ donc kan min bɛ kɛrɛfɛ olu taara u jukɔrɔma tintin ka taa u nɔfɛ k'u secourir u taalen donc maintenant olu de ye maa bananen ninnu ta ka na n'a ye avion welela k'u ta ka taa n'a ye Sevare ala ko tiɲɛ donc maintenant o kɔfɛ minnu fana bolila mɔgɔ 7 kun ma ye mɔgɔ 7 mana ye minnu ma ye donc maintenant kɔfɛ an y'a mɛn dɔw yera dugu wɛrɛw la u mɔgɔ 3 ɲɔgɔn u fana bananen bɛ hali sisan avion kɔni dɔ in taara mais kɔrɔlen nana cogo min na nin fana ka na u nɔfɛ u bɛ dinɛnkuru ka taa n'u ye kisɛ ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ka fɛn u tɛ se ka don a ma nɔgɔ fana n'an y'o sɔrɔ a ka d'an ye donc kɔfɛ donc ko mɔgɔ 2 ɲɔgɔn tun bɛ kungo kɔnɔ a suw bɛ hali sisan an kɔni t'a dɔn u bɛ se ka taa cogo min na sisan depuis kunun o kuma ka bɛ k'a fɔ donc maintenant ni sirasiw bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ k'o fɛngɛ a ka d'an ye o bɛɛ bɔlen kɔ a kɔni b'a dɔn kalo 1 kalo 2 kɔni i tɛ sɛnɛ kɛ i tɛ fɛngɛ kɛ i tɛ se ka bɔ kɔni a ka gɛlɛn sɛnɛkɛla kɔni bolo sisan dɛmɛ min bɛ ɲini an ka autorité kuraw fɛ u ka kɛ cogoya bɛɛ dumuni bɛ se ka taa cogo o cogo furaw bɛ se ka taa cogo o cogo u ka a ɲɛɲini ka taa administration gouverneur fo ka taa yɛlɛ ministre de l'action sociale des déplacés des réfugiés hali ministre de la réconciliation Wage ka fara défense Kamara kan u ka ɲini ka dinɛnkuru bɔ bolola nin ko la parce que a ko in yɛrɛ kɛlen bɛ cogo min nin y'a sen fɔlɔ ne k'a ye yɛrɛ k'a fɔ ko 2 mois ɲɔgɔn mɔgɔ tɛ o mɔgɔ de et puis an ni mɔgɔw bɛ kɛlɛ ka cogoya sugu dɔ la vraiment nin ka jugu n'ali farabugu ta ye fagali in kɛra don jumɛn ani est-ce que maa hakɛ joli bɔra dugu kɔnɔ k'u bɛ taa ayiwa balo ɲini na walima k'u bɛ taa na ɲini na ka na i bɛ o mɔgɔ da dɔn oui bon o ma jeunes de y'o fɔ mais a ma haka yɛrɛ nin do don nin da dɔn an t'a dɔn an t'a da dɔn o kun ka ca mais minnu fagara cɛw do wa muso do walima u ye cɛw dɔrɔn de faga cɛw do don muso i kɔni tɛ se ka taa embargo kɔni bɛ yɔrɔ min i tɛ se ka bɔ i tɛ se ka don kɔni cɛ muso tɛ se ka taa yen mɛ voilà cɛw do don c'est des paysans cɛw do don donc sɛgɛn de nana juguya cogoya sɔrɔ la ne can kɔni an bɛ bɔ ka taa fɛn ɲini yen fɛ nin dugu dɔ in na sugu bɛ yen o taali de don n'o tɛ muso tɛ dɛ cɛw do don fagali yɛrɛ kɛra don jumɛn dimanche tɛmɛnen awɔ dimanche midi waati de a ko in de daminɛna nka banbanci ninnu yala aw dɔnbaga b'u la sabu aw ko kumaɲɔgɔnya tun bɛ ka tɛmɛ aw n'u cɛ yala ni dɔnbaga tɛ mɔgɔw cɛ la kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka tɛmɛ aw ni ninnu cɛ cogoya di kumaɲɔgɔnya accord ko daminɛna a mɛnna accord ko n'i y'a mɛn dinɛnkuru yɛrɛ accord ko olu de fɔlɔ ye accord min kɛ ka mɛn ni salo na sini bɛ se k'a fɔ accord olu y'a daminɛ salo ɲɔgɔn olu ye accord mɔgɔw y'a ye olu yɛrɛ de la voilà donc mais o accord de fɛngɛna ten donc maintenant a tiɲɛna u yɛrɛ sago tɛ kosɛbɛ parce que villageois kan b'a ka baara la olu tɛ se kan kana ka baara kɛ bon ni olu yɛrɛ nana turu da ko in bɛɛ ye villageois de donc a ma nɔgɔn donc sisan kɔni accord kɔni tiɲɛna cogo o cogo a kun olu de b'o dɔn anw t'a dɔn parce que u m'a ɲɛ yira an na parce que min yɛrɛ de don anw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ dɔn an tɛ bɔ ka village kelen ta min ye village ba ye an ka yɔrɔ ninnu bɛɛ la c'est le chef-lieu de la commune o de ma nɔgɔn donc accord nin kɔni tiɲɛna kɛ bon anw tɛ se ka dilan an ma se ka dilan donc olu fana ko c'est pas la peine donc a ko nin de b'a la ayiwa o faamuna nka an bɛ don min na ko bi dinɛnkuru yɛrɛ bɛ cogoya di dinɛnkuru kɔni ala ko tiɲɛ bi ni bɛnbɛn ma wuli ka dɛmɛ ni fɛnw ɲɛɲini vraiment denmisɛnninw makɔrɔw ani musow fɛn fɛn min bɛ yen a bɛɛ kamana gannen de don i kun tɛ se ka bɔ ka tila ka kɛlɛ daminɛ ka i jɛn ka don ka i ka mɔgɔ fagali daminɛ a la kɔni i t'a dɔn i bɛna min kɛ sisan hali ka denden ka bɔ ka taa dɔw tun bɛ ka denden ka bɔ ka tɛmɛ ninnu sufɛ 1 heure 2 heures
a si tɛ se ka kɛ bilen donc an bɛ wele de da vraiment état ka wuli ka jɔ ka dinanguru ko kɛ koba ye vraiment u k'u ɲɛsin a ma joona u ka premier action yɛrɛ u k'a kɛ ka ɲɛ an b'o de ɲini. Ni maa ko e ka welewele kan dabila ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ ma komi kɛlɛkɛcɛw caman bɛ anw fɛ i n'a fɔ a fɔlen don cogoya mun na minnu ko olu nana bamaciw kɛlɛli la e bɛ se ka mun fɔ ka ɲɛsin olu ma ka fara Mali autorité ta kan. Ne min ɲɛsin vraiment international ani maa minnu nana anw dɛmɛ olu fɛn bɛɛ o ye min ye anw kɔni maaw b'an kan Mali ka bon kojugu. Dinanguru bɛ k'a fɔ ale ni Koro 130 a dugu dɔw 140 kilomètres e b'a dɔn o ka bon kɔni. Kosɛbɛ. Donc an ka sirasiw tɛ se ka nin bɛɛ lasɔrɔ. Maintenant MINUSMA mɔgɔw ninnu ni fɛn ninnu fana bɛna fɛnkɛ donc o ka rôle an m'a faamu o de y'a to nin waati ninnu na vraiment a ma nɔgɔ anw yɛrɛ ko n'aw bɛ na n'aw t'an dɛmɛ fɛn wɛrɛw la aw kɔni bɛ jɔ k'an filɛ de aw ka dɛmɛ kun tɛ. Voilà donc olu bɛ minnu kɛla ninnu dɛmɛ wɛrɛ foyi tɛ yen fo aw taara bin nin kan de sirasiw ma nin kɛ ka ɲɛ o dɛmɛw de bɛ yan o yɛrɛ tɛ dɛmɛ yɛrɛ ye ni jalaki tɛ dɛmɛ wɛrɛ tɛ kɛla donc maintenant o ka dabila u ka dɛmɛ yɛrɛ don an ma yɛrɛ de bi dɔrɔn olu mɔgɔ minnu tɛmɛna Koro yan k'u bɛ na olu mɔgɔ min tɛmɛna a bɛ mobili 60 bɔ. MINUSMA ka mobili. MINUSMA mɔgɔw. O de kosɔn denmisɛnninw wulila ka a kuma ɲɛfɔ cogoya sugu dɔ la vraiment n'aw ka dɛmɛ ye nin ye n'an ka kɛlɛ wula yɔrɔ la aw fɛ ka taa ka nin fɛn bɛɛ ta ka taa ka sɔrɔ aw tɛ fɛn kɛ aw t'an dɛmɛ dumuni ni fɛn wɛrɛw la ka munumunu dɔrɔn ka kow filɛ ten n'o do kɔni a ye taa ka sira fɛ an mɔgɔ to la o y'o de yira denmisɛnninw y'o de yir'u la. B'a yira k'a fɔ denmisɛnw murutira MINUSMA kama Koro kɔnɔna na. An b'i fo. An balimaw Faransikɛw ka kɛlɛbolo min n'u b'a fɔ a ma ko Barkan kabini ntɛnɛn tɛmɛnen kibaruyaw lasera k'a fɔ k'o ye diinɛ kɛlɛbolo min bɛ yen n'u ko a ma ko groupe djihadiste l'État islamique ko Grand Sahara k'olu bɛ wuli diinɛ kɛlɛ la ka silamɛya jamana karaba cɛncɛnfuga kɛ bɛ ka farafinna tilebiyanfan jamana minnu labɔ nin kibaruya in a donna Faransikɛw yɛrɛw de ka minisiri fɛ juma tɛmɛnen n'o ye Florence Parly ye waati kelen na studio tamani y'a jira k'a fɔ kɛlɛw bɛ ka tigɛ Mali sɔrɔdasiw la hali kari tɛmɛnen dɔrɔn Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛbolo dɔ bɛ yen an sɔngo u ye kɛlɛ ta ka Mali ka kɛlɛbolo sɛgɛrɛ Mali sɔrɔdasi cɛ 4 Zara o kɛlɛ senfɛ kibaruya in bɔra an ka sɔrɔdasiw yɛrɛw de yɔrɔ Faransikɛw ka minisiri n'o ye u ka kɛlɛcɛw ka minisiri ye ka bɔ juin kalo tile 8 ka se tile 19 tɛmɛnen ma ko Barkan n'o ye Faransikɛw ka kɛlɛbolo ye u ni Niger sɔrɔdasiw k'u jɛra ka kɛlɛ dɔ wuli ko kɛlɛ senfɛ k'u ye kɛlɛcɛ 2 minɛ Adnan Abu Walid al-Sahrawi ko o de minnu b'a fɛ ka silamɛya jamana karaba cɛncɛnfuga ba in na n'o ye farafinna tilebiyanfan cɛncɛnw la o ka ɲɛmɔgɔba dɔ n'o ye Sidi Ahmed Ould Mohamed alias Katab al-Mauritani ani Dadi Ould Chouabo n'a bɛ fɔ a ma ko Abu Dardar Faransikɛw ka minisiri n'o ye kɛlɛcɛw minisiri Florence Parly a ko u yɛrɛw ka fɔ cogo la ko djihadiste cɛ 6 fana ko u ka ko banna u fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye minnu ko u b'a fɛ ka a silamɛya jamana karaba farafinna yɛrɛ tilebiyanfan in fɛ ko kɛra Menaka mara la yɔrɔ min n'o ni Niger bɛ dancɛ bɔ Faransi minisiri a y'a jira fana k'a fɔ min ye Abdel Hakim al-Sahrawi ye k'o lakodɔnnen don k'a fɔ ka sariya la waleya a ka jaw la mɔgɔw kantigɛli la ko cɛ don cɛ min b'o kɛ ka bɔ sibiri su tɛmɛnen ka se kari su tɛmɛnen ma u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Aba k'a fɔra k'a fɔ fana fagara mɔgɔ kelen wɛrɛ fana minɛ na Faransikɛw ka sanakɛlɛkulu n'o ye ko de ye ninnu gosi u karidon tɛmɛnen n'o bɛna juillet kalo tile 4 ma Mali sɔrɔdasi cɛ 4 k'olu fagara janfa dɔ senfɛ tuma min na u bɛɛ ka taa Lere ko Tombouctou k'u ye Mali garde dɔ fana faga marifatigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn jamana in a kɛlɛ a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ ni a kolokololen don papalikɛlaw fɛ ko Mali sɔrɔdasiw de kan ka jɛ ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ min b'a to jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ko ɲɔ tɛ ko Mali ni Mali min i janto ko kɔrɔnyanfan in bɛɛ lajɛlen ko a bɛna bosi Mali la ni ye Basiru Ben Dumbuya ale ye politiki ɲɛdɔnnangana ye ale tun ye ɲɛfɔli kɛ ninnu ka ɲininkali la o Faransi min tun y'a jira k'a fɔ ko
olu ka sɔrɔlasiw u ni Mali sɔrɔlasiw u ka baara ɲɔgɔnya ko ko bɔjɔ o Faransi kelen ye ɲɛfɔli kɛ ko u bɛna tacogo kura la tuguni sabu Emmanuel Macron a tun ye nin kuma in fɔ juin kalo tile 3 tɛmɛnen o Emmanuel Macron in a tun ye jigilatigɛ kuma caman fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka fɔ dafaralenya kumaw don Emmanuel Macron tun ye min fɔ a don kofɔlen o filɛ nin bisimila basi la. Notre priorité au Mali est la lutte contre le terrorisme et la présence de nos forces sur le terrain n'est pas anw ka kɛlɛcɛw u kolokololi ani u sɔrɔli Mali dugukolo kan un élément suffisant dans cette lutte. Elle ale kelen tɛ wasa o kɛlɛ ɲɛ sɔrɔli la nécessite aussi le renforcement d'institutions stables. a sabatili sabu dɔ fana ye fanga min ye fanga basigilen ye Mali dugukolo kan et légitime. C'est pour ani halala fanga sigilen o de y'a to sa cela que nous soutenons les efforts de la CEDEAO. o de y'a to CEDEAO bɛ cɛsiri min na Mali dugukolo kan anw bɛ o cɛsiri ni o baara ni anw bɛ baara ni jigiya kɔrɔ. Ni la France ni ses partenaires n'ont vocation à s'engager si c'est Faransi n'a jɛɲɔgɔnw olu ka baara tɛ k'i kolokolo wala k'i cogo à s'engager si ces dispositions ne sont pas tenues. Et donc ni dabali ni fɛɛrɛ minnu fɔra sisan ni o layidukanw an'o ma waleya. Clairement, les exigences posées par la CEDEAO devront laɲini minnu ni karabali minnu fɔra CEDEAO fɛ n'olu kɔni ma waleya kaban être vérifiées, pleinement respectées. u ka sɛgɛsɛgɛ layidu minnu o ye laɲini minnu kɛ o laɲini ninnu ka labato. C'est ce qu'avec nos partenaires africains nous regarderons dans les tout prochains jours. Ani an jɛɲɔgɔnw n'o ye farafin jamanaw ye an bɛna o ko de lajɛ ni hakili ye. An balimaw nin tun ye Emmanuel Macron de ye n'i ye kuma in lajɛ ni ji ɲama jɔlen ye a ko n'i y'a ye Faransi ka sɔrɔlasiw bɛ Mali dugukolo kan k'a kun ye pavalikɛlaw kɛlɛli de nka u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fo k'a sɔrɔ fanga bɛ Mali dugukolo kan fanga min ye jamanadenw ka fanga sigilen ye fanga min ye halala fanga sigilen ye komi ko nin tɛ ko waleyalen ye o tuma CEDEAO ye laɲini minnu kɛ olu bɛ kɔlɔsili kɛ o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min b'a to olu Faransi n'a jɛɲɔgɔnw olu bɛ se ka to Mali dugukolo kan kuma in bɛ nin de jira. Basila bisimila cogo min na an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ Emmanuel Macron ka kuma tɔw. La présence durable dans le cadre d'opérations extérieures de la Faransi ka kɛlɛbolo minnu bɛ taa wali jamanaw kan ka taa ko dɔw kɛ n'i y'a mɛnɛ n'i y'a kolokololen bɛɛ ne peut pas se substituer au retour de l'État et des services de l'État. Olu tɛ se ka kɛ o jamana kofɔlen ninnu olu ka jamana marabaw u kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na u kan ka minnu kɛ anw ka kɛlɛcɛw tɛ se ka bila o jɔyɔrɔ la wa an ka kɛlɛkɛw yɛrɛ ma dabɔ o kama wa u tɛ se k'o baara yɛrɛ kɛ. À la stabilité politique et au choix des États souverains. Jamana ninnu basigili la jamanaw dɔli dabali ni fɛɛrɛtigɛ la ani o jamana ninnu yɛrɛw ka dabali n'u ka fɛɛrɛtigɛw la. Nous ne pouvons pas sécuriser des zones qui retombent dans l'anomie. Anw tɛ se ka yɔrɔw lakana ka basigila na o kelen kɔfɛ anw fɛ o yɔrɔw bɛ se ka to yen ten u yɛrɛw ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ na o yɔrɔw kɛ u ka tiɲɛni kɛ yɔrɔw ye. Parce que des États décident de ne pas prendre leurs responsabilités. Tuma min jamana ninnu minnu o yɔrɔ kofɔlen ninnu n'an ye basigi kɛ minnu ye jamana marabaw ni kolatigɛlaw ye olu b'o yɔrɔw to u yɛrɛw ma yen ten. C'est impossible. O tɛ se ka kɛ. C'est un travail sans fin. Ni baara ye baara min a t'i ban fiyewu. C'est pourquoi, à l'issue de consultations que nous conduirons avec nos partenaires, en particulier nos partenaires américains, qui jouent un rôle essentiel depuis le début, et je veux ici les en remercier, et nos partenaires européens, qui sont aussi à nos côtés, en particulier dans le cadre de Nous amorcerons une transformation profonde de notre présence militaire au Sahel, dont les modalités et le calendrier sont précisés dans les semaines à venir. D'ici à la fin du mois de juin, mais je vais initier ce travail dès Cette transformation se traduira par un changement de modèle. Il impliquera le passage à un nouveau cadre c'est-à-dire la fin de l'opération Barkhane
o ka kɛlɛbolo ka kɛlɛ dabali ni kɛlɛfɛrɛcogo ani kɛlɛcɛw bi cogo min na n'a caya fo ka yɛlɛma dɔw la. En coopération extérieure. An bɛ ka nin wale min kɛ an ka jamana kɔ kan. Pour permettre une opération d'appui, de soutien et de coopération. Nin ye baara minnu ye ka mɔɔw dɛmɛ k'u sɛnsɛn n'o ye jamana kofɔlen ninnu ye. Aux armées des pays de la région qui le souhaitent. Jamana minnu bɛ yen ni olu soldasiw y'a kanu ka fɔ an ko t'u dɛmɛ an bɛ taa dɛmɛ se u ma an bɛ magɛn se u ma u ka jamanaw lakanani na. Et de la mise en œuvre d'une opération militaire et d'une alliance internationale. Dabali ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ bolodi ɲɔgɔnma ni diɲɛ jamana tɔw ni jamana wɛrɛw ye ni sira ninnu kan. Associant les États de la région et tous nos partenaires. Bolodi ɲɔgɔnma min bɛ kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ani u dɛmɛbaw n'u ko kɛ ɲɔgɔn diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ. Strictement concentré sur la lutte contre le terrorisme. Ni a kɛlɛ bɛ sinsin pavalikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya pavalikɛlaw kɛlɛli la. Je souhaite, compte tenu de la menace que le terrorisme représente dans la région, ka sabu kɛ pavalikɛla ninnu ka kɔlɔlɔ n'u ka tiɲɛni bɛ hakɛ min kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Qu'ils se conforment à leurs engagements le plus vite possible. O tuma fo olu o jamana kofɔlen ninnu ye layidu minnu ta f'u ka kɛ layidu tigi ye k'o layidu ninnu timɛ. Mais c'est notre responsabilité. On ne peut pas souffrir l'ambiguïté. Oui, on ne peut pas mener des opérations conjointes avec des pouvoirs qui décident de discuter avec des groupes qui à côté de ça tire sur nos enfants. C'est ce qu'il faut que vous repassiez. Je ne sais pas expliquer aux parents d'un soldat français que je renvoie ses frères d'armes alors qu'il est tombé sur le champ d'honneur. Aux côtés d'armées qui décident de négocier. Avec leurs assaillants. Cette ambiguïté, elle existe sur le terrain. Tant qu'elle n'est pas complètement levée, je ne peux pas reprendre les opérations communes. Et je ne le ferai pas. Wandake o de kɔfɛ sa dantigɛli dɔ kɛra Faransikɛw ka minisiri fɛ n'o ye u ka kɛlɛcɛw ka minisiri ye k'a ka kan wa kɛ kun b'a la Mali ka to Faransi ka to a cɛsirilen ka to a dɛmɛbaw fɛ n'o ye l'Europe dɛmɛbaw ye ani l'Américain Faransi ka to olu kɛrɛfɛ Saheli jamanaw kɔnɔ o kuma in bɛ fɛn min jira ko jɛɲɔgɔnya baara minnu n'o tun bɛ kɛ u ni Mali sɔrɔlasiw ni ɲɔgɔn cɛ k'u taara u y'a ta cogo kura la u ye dantigɛli min kɛ ko Faransi faaba n'o ye Paris ye k'a ko kumaɲɔgɔnya dɔw kɛra u ni Mali marabaw cɛ n'o ye furancɛ fanga wala dolatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ sabu tuma min na u yɛrɛw ka fɔcogo la ko u ye Mali marabaw ka layidukanw mɛn u y'u kandili min kɛ k'o kandi kɔfɛ ko Faransi ye a kanu k'a fɔ ko Mali sɔrɔlasiw u ni Faransi sɔrɔlasiw u tun ye baara bɔjɔli min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'a ta kura ye n'o tɛ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ a ye kuma min fɔ n'o ye Emmanuel Macron ye aw ye a ka kumaw lamɛn sisan hakilila jiginna min ye Assimi Goïta ye dɔgɔkun tɛmɛnen k'a tun ye Emmanuel Macron ka cidenw a tun y'u bisimila o ko nin dɔgɔ furancɛ na Faransi sɔrɔlasiw ni Mali sɔrɔlasiw kan ka jɛ ka baara boloda kura ye nka u yɛrɛ ko ten ko u bɛ kɛlɛ minnu na yan yɛlɛma b'a fɛ u b'a fɛ ka yɛlɛma don kɛlɛbolo ninnu kɛcogo la kabili Serval waati n'o waati min tun ye professeur Jɔnkunda Tarawele k'ale de ye wele bila Faransi ma o kɛlɛbolo yɛlɛmani u sɔrɔla ka kɛ Barikani ye komi ye Faransi kɛlɛbolo ye k'a bɛ nin sinsin yɔrɔ min ma o ye jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali Burkina ni Niger furancɛ la Emmanuel Macron tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko ale ka kɛlɛbolo ka kɛlɛ kɛcogo k'u bɛna yɛlɛma don a la u bɛna dabali ni fɛɛrɛ kuraw tigɛ diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnenw ani Mali magɛnkɛbaw olu ka kɛlɛbolo dɔ bɛ an faso Mali dugukolo kan n'o ye Force Takuba ye o Force Takuba kɛlɛcɛ 600 ɲɔgɔnna nin bɛɛ lajɛlen ye Faransi ka sɔrɔlasiw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne ko an tɛ Ibu Si lamɛn wa Ibu Si ye kunnafonilasela ye denmisɛnninw bɛ fɛn min fɔ aw ye ko réseaux sociaux dɔw k'u bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya lase ani kibaruya ganze o dabali n'o fɛrɛ bolo kuraw tigɛlen don nka aw ka telefɔniw tuma caman wala tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ aw t'u sɔrɔ Faransi ka jɛ tuguni wala Faransi tun y'a fɔ k'a ye
lajɔli kɛ Mali soldasiw ani Fransi soldasiw ka jɛ ka baara k'u tun y'a lajɔ a taara tacogo kura la Emmanuel Macron ni Fransikaw ka ɲɛfɔlen fɛ yala i b'u si a ko ye cogo min an k'a yɛrɛ lamɛn. Si le volume n'est pas bon, on va foyer comme ça. On a d'abord Mali. La France a décidé qu'on va d'abord Mali. Emmanuel Macron a décidé, mais aïe, français ambassadeur de Plakata, aïe, français ambassadeur de Plakata, l'ambassadeur de France qui est au Mali ici, à Olé Plakata, c'est le président de la transition. C'est la transition président fait. Donc, il a annoncé que vraiment que Emmanuel Macron a l'intention opération conjointe. Bon, maintenant, au moment où votre membre là, bon, j'ai un bon retour ici. Les opérations conjointes, ce qui s'est réellement passé, les tractations qu'il y a eu pour les Gringadium pour que éventuellement opération a repris je crois que oui d'accord il y a Moriba Koulibaly qui dit que c'est bon donc il y a un fort ressort je crois que vous voulez la donner. Vous savez que Joël Kalou Tlesaba à la surprise de tout le monde à Koni baisse sur le plan il y a effectivement que France a annoncé que l'opération conjointe au cours de Mali, la France a décidé qu'on va d'abord Mali. Emmanuel Macron a décidé, mais français ambassadeur de Plakata, français ambassadeur de Plakata, l'ambassadeur de France qui est au Mali ici, à Olé Plakata, c'est le président de la transition. C'est la transition président fait. Donc, il a annoncé que vraiment que Emmanuel Macron a l'intention que l'opération conjointe au Dabla. Donc, comment les forum. Bon, maintenant, au moment où votre membre là, bon, nos autorités, on a bougé, on a bougé non là, parce que, non, vraiment, puisque on a papier sur eux, ils n'ont pas reçu les papiers. Parce que pour eux, au moins, Namanyeko, Aba Foko, opération conjointe ou Dabla, au moins, il faut des papiers. Il faut des papiers, il faut des documents. Document Moulumba, il y a effectivement que bon que à Kobina Dabla, mais puisque papier ils n'ont pas amené de papier, ils ont dit seulement verbalement. Oui, il faut d'aller donc à Kobina Dabla. Donc finalement, en autorité au ma c'est qu'à femme. Donc autorité il y a ni nous fait bon ni mimbe ou quoi c'est qu'à ni papier. Ils n'ont qu'à amener des papiers. Ni ou c'est qu'à amener papier. Effectivement, car c'est un papier qu'on a là. Donc on fait mais l'ambassadeur de France a moqué, il n'a pas fait ça. Lui, il est venu à Baraka, il est venu annoncer, parce qu'à Fodaka, on a annoncé que l'opération conjointe na Dabla. Et effectivement, autres les fans Emmanuel Macron, Français président, a annoncé que vraiment que on a opération conjointe Dabla. Et entre-temps, Béa et Fanako Barkanko Fanabna Dabla. Mais lorsque Emmanuel Macron qu'on diminue au départ, vous savez, Béa Klebala qu'on diminue à première fois qu'on a sanctions différentes à Malikama, tout ça là. Bon, finalement, sanctions comme c'est qu'à cela sur l'Europe qu'on a. À c'est qu'à cela sur au niveau du Conseil de sécurité des Nations Unies. Les Nations Unies font sanctions pour finalement c'est qu'à cela sur. Sanctions c'est qu'à cela sur. Bon, maintenant à Ito Ola et à Kundji Kumbi CDAO quand CDAO fanana à c'est qu'à Nia sur l'Union fana. Donc à l'Union européenne fana quand les pays membres de l'Union européenne concernés na Anyayi abi pratiquement semaine que l'Union européenne jamana au pays ils se sont retrouvés sur Belgique pour essayer de parler un petit peu des différents problèmes qu'il y a, les enjeux qu'il y a, l'OTAN et tout ça. Comment on a fait et au Conan là, il y a l'Union européenne qui est sortie, il y a le CDAO Morocco, que CDAO Morocco, que Mali, situation juridique, et que eux, vraiment, c'est ça qu'eux, ils apprécient. Donc, du coup, il y a eu des problèmes. Emmanuel Macron, il y a un moment donné, il était isolé, il faut le dire. Isolé là, il était seul. Et puisqu'il était seul, bon, maintenant, finalement, l'Union européenne, le Conseil de sécurité des Nations Unies, le CDAO, donc c'est comme ça que il était obligé de casser quoi. À ce là encore, maintenant, pour casser quoi, le système Minke, il a CDAO, président doit contacter, des présidents de la sous-région, il doit contacter, et il a demandé à ces présidents-là que nous, ici, éventuellement, qu'a contacté le président de la transition du Mali. Donc, il a essayé, donc, président, ils ont essayé à contacter. Et le message, c'était que le président allait voler, parce qu'il voulait que le président malien l'appelle. Le président allait voler. C'est ce qu'il voulait. Bon, maintenant, le président fait intervention que tous les présidents, intervention ils ont tous essayé quand même, ils ont essayé qu'un président convaincu, afin que le président Emmanuel Macron voulait, mais ça n'a pas fonctionné. Visiblement, ça n'a pas du tout fonctionné parce qu'ils ont contacté le président.
Parce que Francis président lorsqu'il veut entrer en contact en fait avec certains présidents de chez nous, donc oui, c'est président, voilà, c'est qui est normal, hein, il a essayé de voir. Mais tous les présidents qui ont intervenu, les présidents ont fait une intervention qui est donc transition président Masson, à propos non, que lui, à nation, car il ne va pas accepter qu'Emmanuel Macron Ouélé, parce que lui, il estime que Macron est quand aller Ouélé s'il y a bien quelque chose, parce que voilà, il doit un maçon. Maintenant, parmi les présidents, il y en a un en particulier, président de la transition au Kadi Kosebe, donc ils sont passés par lui, où Temlani allait Gavoye. Et allez, comment on dit, président sera Macron Ouélé par rapport à la reprise des opérations conjointes militaires, opérations militaires conjointes. Bon, finalement, à Masson. Donc, président Masson, Fanabolo. Bon, après ça, maintenant, il y a l'ambassadeur de France, entre-temps, Alefana, il est entré en jeu. Alefana Sekoke, Alefana Yulika Djotmanke, pour que le président Gasson, effectivement, Emmanuel Macron appelé. Il n'a pas voulu, le président n'a toujours pas voulu. La situation était compliquée. La situation on a compliquée tout le monde. Bon, c'est ainsi maintenant que Emmanuel Macron a négocié maintenant le président Mini Aforako en attention président Gadi a eu les négocier ça que éventuellement si ni Alébissé, si lui il peut éventuellement et qu'à Nini et en attention président Ferni en attention président Bissé c'est ça car avec un téléphone ta n'a eu donc Emmanuel Macron voulait maintenant que le président de la transition ait un téléphone ta. Bon, maintenant au président Fana faut en attention président clairement est-ce que ni Macron ni voulait battre à non aucun problème faut être quand les battre lui n'a pas de problème avec quelqu'un et c'est comme ça que Emmanuel Macron a un téléphone ta il a appelé le président de la transition ils ont discuté ils n'auront pas beaucoup comment tu fera mais comment on fera qu'on en a voilà ça c'est le détail on va passer là-dessus comment on fera. Et c'est ainsi que, éventuellement, Emmanuel Macron, quand il y a la ligne que la transition président fait, est-ce qu'il va accepter, est-ce qu'Abidjan au moins, un émissaire d'Oblakana, Chidi d'Oblakana, Mali, Konéa, Chidi Mounouna, aller Emmanuel Macron représenter, comme ça, nous, Chidi, on tarat, Mamna, avait annoncé, population, avait annoncé, Moroyeko, au reprise, la reprise des opérations militaires conjointes. Et c'est comme ça que le président de la transition dit que bon, il n'y a pas de problème. Lui, il n'a pas de problème par rapport à cela. Et c'est comme ça que Behakli Barakosanina a dit pratiquement semaine qu'il est aujourd'hui. Et en la transition président, ni d'où signé pratiquement, tu vas vous savoir qu'on a des Emmanuel Macron Chili, ça va nous rendre près au Bora français Cana où ils sont venus et éventuellement et c'est depuis ce temps-là maintenant, c'est depuis Ottoman là que effectivement bon, ils avaient décidé qu'ils allaient éventuellement reprendre les opérations militaires conjointes. Donc Adam n'a qu'à là. Donc c'est un peu comme ça que les choses se sont passées. Pourquoi on va détailler parce que c'est important parce que en une publication d'Oye, il y a des publications où en Yébala donc Mali suspendu là, bon Mali sans suspension ou là bon Mali quand bon voilà peut-être c'est le Mali qui est parti négocier au Bénin, ça s'est pas passé comme ça. La manière dont c'est passé, c'est une situation qu'elle a mis là, comme il y a une fois là. Emmanuel Macron a négocié parce qu'il était à isoler là en fait. Il a été isolé par tout le monde. Donc il a négocié. Donc transition président à la téléphone au Kumana ou Bénin parmi lesquels Emmanuel Macron a fait Kabaka Chido Blakana, ni Chido Mananasa, ou Chile nous maintenant, à essayer qu'on reçoit. Et effectivement, il a reçu, à où reçoit. Ça n'a qu'à reçoit, il a fait un demande mais je crois que c'est pas la peine. Émission tellement, on a tellement belle Jenica. Ambalmao, Hakila Kafo, Ibusi Kapmana, Akanake, Anga Jamana Chikorobani Mosokobrao, Nyana, Kafoko, Francis, Jamana Kuntigi, Noye, Emmanuel Macron, Alede Yafo a Horondala, Kasabuke, Ko Asimun Koita nunu ye fanga paron chien fla o fanga paron ina ndena sengi akapmaka sabu awye akapmo lame ka kime ulla halaya nunu ma kwale be akasorlasi akajamana solasi munbe Mali fadu goluka bara nyogonya min tumbe o solasi ni Mali solasi ni nyonche kwabo bojo Mali solasi ma fa
Asimu Goita m'a fɔ han a mɛnnu lahalaya la sabu ale tun miiri la k'a fɔ diɲɛ jamana tɔw bɛna tugu a nɔfɛ ka dɔ fara Mali ka degun kan cogo min Mali bi sɔn a ka fɔta n'a ka kɛta ma cogo min. O de kɔfɛ sa Asimu ani Mali marabaw ma foyi fɔ olu kɔnɔ y'u man dɔn ten. Komi Faransi de ko a bɛ jɛɲɔgɔnya jɔ ani Mali cɛ olu tun sigin bɛ k'a ka sɛbɛn de makɔnɔ sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ olu de y'a ŋaniya ta k'a kɛ a kɔni y'a fɔ bɛɛ y'a mɛn o furancɛ de kɔnɔ sa a tun miiri la k'a fɔ Faransi miiri la k'a fɔ a bɛ se ka diɲɛ sɛnsɛn ka Mali denw min b'a to Mali bi sɔn u ta fɔtaw ma komi ma ɲɛ sɔrɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnɛw Europe jamanaw ka lajɛ minnu kɛra farafinna yɛrɛ ka tilebiyanfan jamanaw olu bɛɛ ko k'u bɛ Mali furancɛ fanga wala don latɛmɛ fanga in sɛnsɛn Mali bɛ se ka bɔ a yɛrɛ Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na coronen do Mali coronen do gɛlɛya minnu na komi Emmanuel Macron ma ta ɲɛ sɔrɔ a ye Ibu si ka fɔli la anw yɛrɛ y'a duguduguma kumaw mɛn a y'a lajɛ de sa a bɛ se ka Mali jɛɲɔgɔn minnu n'o bɛ se ka kuma Mali fɛ Asimu k'a wele tuma dɔ la k'a kɛ i n'a fɔ yafa deli k'a deli a ka segin a kɔ komi olu ma fɛn fɔ sabu olu fana tun b'a fɛ de k'a makɔnɔ a ka sɛbɛn jira u la sɛbɛn min b'a jira baaraɲɔgɔnya min bɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn nɔbilaw don a y'a fɔ a da la n'a y'a fɔ a da la hali n'a y'a waleya kɛ Mali mago de bɛ sɛbɛn na sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ a ye min fɔ a da la a ye a waleya komi Mali marabaw Asimu ma jaabi d'a ma jaabi ma di Asimu fɛ jaabi yɛrɛ ma di Cogɛl Kokala Mayiga fɛ olu kɔni y'a kɛ dɔrɔn an bɛ k'i kɔnɔ a ɲɛ mɛnna sira la tuma min a sɔrɔla ka don mɔgɔw kan olu bɛ se ka Asimu karaba cogo min wala ka Asimu nɛgɛn cogo min Asimu k'a wele Asimu ko k'ale tɛna wele a b'a wele ni dalu jumɛn ye a ko gannen fo ka se yɔrɔ dɔ la sa k'a ko a ye Asimu masurunyamɔgɔ dɔ wele n t'a dɔn n'o bɛ Mali kɔnɔ yan de wala u bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ko yala ni ale ye Asimu wele ko Asimu bɛ sɔn ka telefɔni ta wa u ka kuma wa Asimu ko aw yɛrɛ ye Ibu si ka kuma mɛn o t'ale ma baasi wɛrɛ ye u kumana u bɛnna ko dɔw kan a sɔrɔla ka maa ci kana yala ni ye maa ci ni cikan ye i b'olu bisimila wa k'a ko gɛlɛya t'o la u nali min kɛra bɛn kɛr'o de kan u yɛrɛ sɔrɔla k'u kanbɔ k'u bɛ baaraɲɔgɔnya ta kura ye u ni Mali sɔrɔlasiw kɛnɛ ni lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw u bɛ cɛsiri la lakana bon duurunan min bɛ anw fɛ Bamakɔ yan olu ye tiɲɛni